camancɛ fanga kɔnɔna na wasabolo nɔrabila min bɛ yen n'an b'a wele ko CNT o ɲɛma Colonel Maliki Jaw olu ye jolidi dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ni u jogila kɛlɛyɔrɔ la joli ka se ka d'u ma hakilisigi ni teliya la ka se ka u ni kisi. An ye ɲinini dɔ kɛ o waleyaw kan. Tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'aw mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An lamɛnbaaw, sigi dɔ kɛra kunungo a baaraw nun dɔ la min bɛ tali kɛ waleyaw la waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɛn la sinsin an ka jamana kɔnɔ. A tako filanan baaraw nun dɔ la kunungo an ka dunanjigi so kɔnɔ min bɛ wele ko Radisson Blu. An ye ɲinini dɔ kɛ o kisa fana kan. Aw nana arajo ɲɛtaga yo, aw nana jama bɛ sewara. An lamɛnbaaw, Mali kunnafonidilaw olu ka soba a ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ka sanga ni jamana yɛrɛ taacogoya ye camancɛ fanga kɔnɔna na. Kunnafonidilaw ka baara bɛ ka kɛ kɛcogoya minnu na ani sigikafɔ min fɔra n'a kan ka kɛ sababu ye ka Mali kura yɛrɛ ka jɔ sen kan. Kunnafonidilaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye o waleyaw la ani dɔ ka fara transition kan dɔ kana fara kan. Kunnafonidilaw ka soba ɲɛma Banjugu Dante a ye i da don o waleya la. An bɛna walawalali kɛ aw ye o fana la. Arajo ɲɛtaga la n'aw mana. An balimaw, nin de ye aw ka bi kunnafoni balaw ye. Dɔ bɛna ɲini ka fara minnu kan ka lase aw ma bi alamisa Octobre kalo tile 28 san 2021. Hamza Sidibe nɛgɛ karafe bɛ ale bolo. Aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan. An balimaw, Mali minisiriw bɛ laadalasigi min kɛ araba a waleyala kunungo fanga dagayɔrɔ la Kuluba. Camancɛ fanga maɲɛma Colonel Asimi Goita ale tun bɛ kɛnɛ kan. Baaraw bilalen kɔ sen kan hakili jagabɔw kɔfɛ, Mali minisiri min ka baara bɛnlen bɛ sanuya ani ɲɛta sabatili ma jamana kɔnɔ, o minisiri ka hakilina ni laɲiniw na a yirala k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ baboloba fila la. Babolo fila min bɛ an ka jamana cɛtigɛ, Fleuve Senegal ale ni Fleuve Niger. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ dɔwɛrɛ tɛ, maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɔlen bɛ ka sanu yɛrɛ bɔ ji la, ko olu ka baara kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ lase ni babolo fila ma. Nka kangari gɛlɛn kɔni tun dala maaw ye k'a yira u la k'a fɔ maa minnu ka baara bɛnlen bɛ sanubɔ ma baji ninnu na ko u k'a dabila ka sababu kɛ sariya tala jamana tigilamaw fɛ k'a fɔ ko waleya don waleya min ma bɛn. U ko n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ fana min ye kungodaw dɔ ye, kungoda minnu bɛ yen ni yamaruya ma di maa ma fana maa ka baara kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na, olu dɔw fana bɛ nin waleya in na. Maa dɔw fana bɛ yen sɛbɛnfura dɔ bɛ olu bolo, sɛbɛnfura minnu tɛ sɛbɛnfura ɲuman ye min bɛ yamaruya d'u ma fana u ka se ka sanu yɛrɛ bɔ nin baji ninnu na. Min ye taxi ani impôt ye, ko maa dɔw fana bɛ yen minnu bɛ o minɛ nin maa ninnu na hali n'a yirala k'a fɔ ko a yamaruya ni a sɛbɛnfura t'u bolo min bɛ hakɛ d'u ma u ka se ka o waleya kɛ. Fɛn minnu bɛ yen ni sanubɔlaw bɛ baara kɛ ni a ye, ale ni produit minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka sanu yɛrɛ ko, n'i ye olu ta k'a lajɛ ko olu kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase an ka babolo ninnu ma. A bɛ hakilina dɔ fana bɔrɔtɔ, hakilina min bɛ yen ni o taara Mali jamana ale ni diɲɛ siriki naani jɛkulu jamanaw ka tɔn ni ɲɔgɔn cɛ, min b'a yira k'a fɔ min ye an ka babolo ninnu ye a ka se ka lakana. Fɛnjugu minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase baji a n'a kɔnɔfɛnw ma ani a gɛrɛfɛmɔgɔw ma, o waleya jugu ninnu ka se ka dabila. Ale ni baji ninnu u duruli fo ka da waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka baji ninnu yɛrɛ lacɛn, o waleya ninnu cayalen don kosɛbɛ, min kɛra sababu ye fana i b'a ye k'a fɔ san ani waati mɔnikɛlaw ale ni sanubɔlaw minnu ka baara bɛnnen bɛ sanubɔ ma ji la olu bɛ se ɲɔgɔn ma. A waleya dɔw yɛrɛ bɛ kɛ fo maa dɔw yɛrɛ ni bɛ to a la.
Ni ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka a sɛgɛsɛgɛ Mali marabagaw kɔni ye hakilina dɔw ta ka ɲɛsin ni waleya ninnu ma min bɛ se ka kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ nin ko ninnu na. O waleya dɔ bɛ tali kɛ min ye kunnafonidi baaraw ale ni hakili jagabɔ min bɛ kɛ sababu ye ka maaw yɛrɛ dusukun lafaamuya ni waleya ninnu na. U bɛ ka waleya minnu kɛ n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase baji bolo ninnu ma ale ni a bolofaratɔ ani sigida yɛrɛ ma ani olu yɛrɛ ma dɔ ka se ka bɔ o waleyaw la ka da o fana kan u y'a yira k'a fɔ min ye waleyaw ye n'a bɛ kɛ sababu ye dama minnu bɛ ba sanfɛ ni mɔgɔw ka baara bɛnnen bɛ ka sanu bɔ ji la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen o fana fɛɛrɛw bɛna bila sen kan min dala o kan o ye hakilina dɔw ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ ta ka bila sen kan minnu ka baara bɛ bɛn ka yala ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ ni olu bɛna wuli ka bɔ ji sanfɛ n'u olu ka baara bɛnnen bɛ sanu bɔ ma. Ani sariya dɔw bɛna bɔ ka bi sariya minnu bɛna kɛ sababu ye yamaruya tɛ di maa ma tuguni o ka se ka yɛlɛ babolo ninnu sanfɛ ka i ka baara kɛ sanubɔ ye. O hakilinaw tɛmɛlen kɔfɛ ladalansigi in kɔnɔna na ni minisiriso kɔfɔlen min ka baara bɛnnen bɛ sanuya ani ɲɛtaa sabatili ma a da dɔla ɲamanko fana na an ka jamana faaba ale ni katikaw fɛ yen olu ka marabolo kɔnɔna na waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ni ɲama bɛ ka lacaya hakilina ni laɲini dɔw ka ta min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana faaba n'o ye Bamako ye ale ni Kati olu ka se ka saniya ka da u kan hakilina dɔw taara min ye gakɛlaw ka ɲama yɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ale ni ka yɔrɔ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min na gakɛ ɲama ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa u dalajɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na min bɛ da o nɔ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye sanjiw ale ni wuluwulujiw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na ka da o waleya ninnu kan Mali minisiriw ka ladalansigi la hakili jagabɔw nana kɛ a yirala k'a fɔ jɛkulu bɛna bila sen kan minnu bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka hakili jagabɔ dɔw kɛ fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka ta ka bila sen kan walasa an ka se ka kisi nin waleya jugu ma i n'a fɔ maa minnu ka baara bɛnnen bɛ sanubɔ ma ji la ale ni ɲamaw minnu bɛ jɛnsɛn Bamako faaba kɔnɔ ale ni Kati marabolo kɔnɔna na o waleya ninnu ka se ka dabila lasagocogo ɲuman ka se ka sɔrɔ la min bɛ kɛ sababu ye adamadenw ani bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi. Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ani ɲɛtaa sabatili ma jamana kɔnɔ o minisiri ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la u ye ɲɛfɔli kɛ coronavirus bana yɛrɛ taacogoya la minisiri ka jatew la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɔ bɛ ka bɔ coronavirus bana la an ka jamana kɔnɔ ka da o kan jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita a ko a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ jamana marabaaw ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ye hakilina ni fɛɛrɛ ni laɲini minnu fɔ an ka olu labato o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka bana in yɛrɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kan. Nin de bɔra Mali minisiriw ka ladalansigi la min kɛra kunungo araba fanga dagayɔrɔ la Kuluba. Naumana arajo nyetaga yo naumana nyamana adinya nabo ko naumana nyeta jama ko do naumana nyamana adinya nabo ko naumana dogi baru kuma sera naumana nyamana adinya nabo ko naumana tinya di kunundo do naumana nyamana adinya nabo ko naumana arajo nyetaga la naumana nyamana adinya nabo ko naumana jama besigile no naumana Kunamana lame ba jama sigi me naumana ko faukana Mali kono ni Mali ko ka faukana kunamana nga arajo te kuma bi naumana. An balimaw Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ muso denw ale ni du kɔɲɔ sabatili ma n'o ye Madame Watije Funɛ Kulibali ye ale ni Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ko sabatili ma an ka jamana kɔnɔ olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka taa Bamakɔ kɛnɛyaso la ka da waleya dɔ kan an bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ Fatumata Teme n'aw hakili b'a la juillet kalo tɛmɛlen san 2020 kɔnɔna na a tile 17 Fatumata Teme ale tun bɛ baarakɛdenya la Bakɔ Jikoroni fiɲɛ ye fini ta ka a bin kuranfili sanfɛ a ye wulikajɔ bila sen kan ka taa ni fini ta ka bɔ yen o senfɛ kuran kɔni sera a ma ka da o kan min ye a sen 2 ani a bolo 2 o bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra ka bɔ a la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kɛnɛya tigilamɔgɔw ka jija ani cɛsiri ani jamana marabaaw ka jija ani cɛsiri o kɛra sababu ye Fatumata Teme ni sera ka kisi walasa camancɛ fanga tigilamɔgɔw ka u jɔyɔrɔ fin nin waleya la ni minisiri 2 in olu ye wulikajɔ bila sen kan ka taa u ɲɛ da Fatumata Teme kan ale ni Colonel Asimi Goita a ka foli ani a ka tanuni ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ale ni
Fatumata Tembe k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana marabaaw kɔni hakili bɛ a la. An b'a jigiya k'a fɔ wulikajɔ min kɛra minisiri fila in fɛ Colonel Asimi Goyita tɔgɔ la a bɛna kɛ sababu ye hakilina ni laɲini dɔw na ta ka ɲɛsin Fatumata Tembe ma min bɛ se ka kɛ sababu ye a ka se ka a ka adamadenya baaraw kɔni kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. Ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ ngalon na tun n'aw mana o a ye na tiɲɛ ka fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta ni y'o jɛ ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta ni y'o jɛ aw nana arajo ɲɛ taga yo aw nana jama bɛ se wara an balimaw Mali kalanko kɔnɔna la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye san 2021 ka se san 2022 o kalanwuliw kan ka bila sen kan an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tɛnɛndon min mɛna bɛn novamburu kalo tile fɔlɔ ma san 2021 o waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ Mali minisiri min ka baara bɛnlen bɛ kalanko ma n'o ye madame Sidibe Dedo Usmane ye ale ye welekan kɔni bɔ ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma min ye forobataw ye ka da o kan a waleya ninnu la sabatira ka sabu kɛ min ye kalabankorokaw fɛ yen kalabankoro kulubilenni na lakɔliso dayɛlɛ dɔ kɔni kɛra ye min bɛ wele ko complexe scolaire Bakari Mane Sidibe minisiri tun bɛ a kɛnɛ kan a tora nin kɛnɛ kan k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi hamina gɛlɛn min bɛ ale la o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ Mali kalanko kan a ka se ka bɔ a kan ka da o kan ale kɔni y'a ɲini foroba karamɔgɔw ka lafasali tɔnba fɛ n'an b'a wele ko syndicat des enseignants signataires du 15 octobre 2016 u ka se ka wulikajɔw ni faamu kɛ u ni jamana marabaaw u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakililajigila jamana marabaaw u ye hakilina ni sariya dɔw bɔ ka kɛɲɛ ni sarako yɛrɛ ye ka da kulu ma kulu min bɛ wele ko UNTM ni lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ ka lafasali tɔn fanba bɛ u yɛrɛ sɔrɔ o kulu kɔnɔna na ka da o waleya ninnu fana kan lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba olu ko laɲini min bɛ olu la sariya nimero 39 n'an b'a wele nazarakan na ko article 39 olu b'a laɲini k'a fɔ o de ka se ka lawaleya min bɛ kɛ sababu ye baaraw ka se ka bila sen kan walasa u ka se k'u ka min b'a to lakɔli karamɔgɔw sera k'u ka dusumakasa yira min ye san labanw ye san 2020 ka se san 2021 o ɲɔ laban minnu kɔni kɛra u y'u sen bɔ o baaraw la o ma se ka kɛ foroba karamɔgɔw fɛ nka jamana marabaaw ye fɛɛrɛ ni hakilina dɔw ta min kɛra sababu ye o sera ka kɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ni lakɔlikuli tɔ a kɔni tora tile 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye maaw bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ ka jamana marabaaw ani foroba karamɔgɔw ka lafasali tɔn kɔni lajɛ o de kɛra sababu ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn ma u ni jamana marabaaw kɔni ye sigi ka kuma kɛ nin dɔgɔkun laban in yɛrɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen laban yɛrɛ la nka yirala k'a fɔ ɲɔgɔn faamuya kɔni ma sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nka an bɛ dɔgɔkun min kɔnɔ an b'a jigiya k'a fɔ Mali lakɔli karamɔgɔw ani Mali marabaaw u na u jija ka se ka dɔ fara sigi ka kumaw kan sani novamburu kalo tile fɔlɔ cɛ bɛn ka se ka sɔrɔ ko la min bɛ kɛ sababu ye fantandenw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan ka sababu kɛ n'i ye foroba kalanso ninnu ta k'a lajɛ a fanba o kɔni ye fantandenw de ye min ye kɛnyɛrɛye lakɔliso ye faamadenw de ka ca o yɔrɔ la ka sababu kɛ o bɛ sara sanga ani waati ni se tɛ maa min ye o den tɛ se ka taa kɛnyɛrɛye lakɔliso la min ye forobata ye maa caman bɛ taa o yɔrɔ kofɔli na n'i y'a ta k'a lajɛ hali jamana marabaaw olu denw fanba bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛnyɛrɛye ta la nka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ débrouiller dɔɔni o fan caman bɛ yen minnu b'u u denw bila ka taa forobataw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi yɛrɛ maa caman yɛrɛ ye jigi bɔ a kan k'a fɔ ko min ye foroba kalanso ye ko kalan tɛ yen tuguni o kɛlen bɛ sababu ye gɛlɛyaba yɛrɛ binnen bɛ Mali foroba kalan kan nka hakilina ni kuma minnu bɛɛ bɔra ka fɔ tan an bɛ min jigiya o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali marabaaw ani lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba u ka o jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka se ka ɲɔgɔn faamuya min bɛ se ka kɛ sababu ye kalan ka se ka bila sen kan ka sababu kɛ a bɛ san caman bɔ Mali kalan bɛ nin lumu laban la nin tɛ waleya ye min bɛna jamana yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ n'i ko Mali kura ka jɔ Mali kura tɛ se ka jɔ cogoya si la fo Mali lakɔli a ka se ka jɔ ka tilen min bɛ se ka kɛ sababu ye
lakɔli karamɔgɔw denmansaw jamana marabaw lakɔlidenw u bɛɛ lajɛlen nimisi ka se ka wasa ala ka ɲɔgɔn faamuya la sabati mali marabaw ani lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn ni ɲɔgɔn cɛ aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. an lamɛnbaaw kunungo an ka jamana kɔnɔna la min ye wasabolo nɔrabila ye cɛmancɛ fanga kɔnɔ ni an caman b'a dɔn CNT la o ɲɛma colonel Maliki Jaw ale ni a baarakɛɲɔgɔnw u ye waleya ɲuman dɔ bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka se ka ni caman kisi ka d'a kan ni caman de bɛ yen minnu jɔlen don an ka jamana ye minnu bɛ ka jamana kɔnɔdenw ani u bolo kɔnɔfɛnw la kisi i n'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni kɛlɛkɛcɛw ni u ye kasara sɔrɔ kɛlɛkɛdaga la u mako bɛ jɔ fɛn min na joona joona o de ye joli ye o kɛra sababu ye colonel Maliki Jaw ale ni a cɛkɛɲɔgɔnw u ye kunungo kɛ don ye don min na u bɛ joli bɔ u yɛrɛ la k'a bila maaw ɲɛ maa minnu bɛ ka u nin di faso ma ka sabu kɛ u ko laɲini min bɛ olu la dɔwɛrɛ tɛ maa min kɔni y'a yira a la k'a fɔ ko ale y'a nin di faso ma a ka kan fana sa min ye fasodenw ye olu ka waleyaw kɛ waleya min bɛ kɛ sababu ye kɛlɛkɛcɛ ninnu k'a dɔn k'a fɔ jɔnga la malidenw cɛsirilen don malidenw hakili bɛ u la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga tigilamaaw an ye ɲinini dɔ kɛ nin waleya ninnu kan an ka jɛ an k'o siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Kuna mana tiɲɛti kunun dɔ don n'aw mana kuna mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana. an balimaw kunungo kalan dɔ nun dora an ka jamana faaba kɔnɔ min kɛra maa 60 ɲɔnbɔɲɔnko kun ka d'a kan maa 60 ɲɔnbɔɲɔnko hakilina ni laɲiniw na yira olu la ale ni ka hakilina ni laɲini dɔ kɛ u fɛ min ye bɛn yɛrɛ waleyaw ye o ka se k'a bila sen kan min ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ wele ko IMRAT o jɛkulu yɛrɛ ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali n'i y'a ta k'a lajɛ kabini san 2012 fo bi Mali ma se ka lafiya fɛɛrɛ ni hakilina ni laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɛra bɛɛ ye i ta kɛ sa nka hali bi jamana ma se ka lafiya nin jɛkulu olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bɛn ani basigi ni kolosuma baaraw ɲini n'a bɛ wele ko IMRAT olu kɔni ye nin sigi ninnu don kunungo an ka jamana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye hakili jagabɔw caman na kɛ Mali kɔnɔ ka maliden bɛɛ lajɛlen fɛlata ɲini k'a dɔn e yɛrɛ fɛ e min sigilen don nin waati in na ka ɲɛta lamɛn e hakilinata ye mun ye Mali bɛn na e hakilinata ye mun ye kabini Mali yɛrɛ san 2012 gɛlɛya nana Mali kɔnɔ sigikafɔw caman kɛra waleyaw caman kɛra nka mun de la hali bi a ma se ka ɲɔgɔn faamuya kuru min bɛ e kɔnɔ e ka i ta fɔ i fɛla ta fɔ ne bɛ n fɛla ta fɔ sigi in kɔnɔna na hakilina ni laɲiniw bolila o de kan a bɛna kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ ka sababu kɛ olu bɛ min kɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ni bɛn a waleyaw sɔrɔla a ka se ka sinsin ka to bɛn kana kɛ n'a nana a ka kɛ tile fila bɛn ye o kɔfɛ dɔrɔn a ka bɔrɔtɔ o de kɛra sababu ye u ka sigi a bɛna tali kɛ tile 3 sigi kan kunungo ka se bi ma sini sigi kunbɛ cɛ maa 60 ɲɔnbɔɲɔnko wele bilala olu de ma minnu bɛna hakili jagabɔ kɛ nin waleya ninnu na an ye ɲinini dɔ kɛ nin kisa ninnu kan an ka jango lamɛn. Kariba Traoré ne ye IMRAP conseil d'administration président bi lajɛrɛ kun o ye de ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ sugandilen dɔ ka an ye baara dɔ kɛ pour que paix bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min o sira kan an ye baara min kɛ mɔgɔw faralen don ɲɔgɔn kan u kana lajɛ baara taabolo ni a ka ɲi ni baara taabolo kan ka kɛ cogoya min na walima ni yɛlɛmɛ min kan ka don a la u ka an farafasiya o la. Wa tile 3 kɔnɔ laɲini bɛna kɛ mun de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Tile 3 kɔnɔ laɲini bɛna kɛ min ye an ye baara kɛ dugu caman na dugu 3 la o dugu 3 mɔgɔw u ye min fɔ u bɛnna min kan u hakili la bɛn bɛ don jamana kɔnɔ cogo min na u y'o fɔ donc jama lajɛrɛ kun ye ka o da olu fana tulo kan pour que an ka walawala k'a dɔn ni u ye min fɔ n'an bɛɛ bɛ se ka taa o taabolo kan a tɛ dan o dugu 3 ma
an bɛna taa dugu caman wɛrɛ la ka taa a lajɛrɛ ɲɔgɔn kɛ yen nɔ mais a fanba ye min ye an b'a fɛ k'a dɔn jamanaden yɛrɛ i bɛ min fɛ i b'a fɛ i ka jamana ka dilan cogoya min i b'a fɛ i ka mɔgɔya ka bato cogoya min na i b'a fɛ i denw ka lamɔ cogoya min na i b'a fɛ ka jamana min to i denw ni kɔmɔgɔw ɲɛ an bɛ o sira de ɲini walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka nɔgɔya an ka bɔ a la fana joona. Ayiwa président ni baara ninnu banna sɛbɛnfura min bɛna ta a baara a bɛna lawaleya cogo di. Sɛbɛnfura min bɛna ta a baara bɛna lawaleya an bɛ taa gouvernement na parce que jamana baara tilatilalen don bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don donc a kan ka taa yɔrɔ min an bɛ sɛbɛn la taa yen nɔ bon baara mun kan ka kɛ o kɔ an b'o laɲini k'u fɛ o tuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ani an dɛmɛbagaw min kan ka kɛ o kɔfɛ k'o ɲɛɲini ne ka kuma kɔni ye min ye jamanadenw ma an ka an sigi k'an miiri an bɔyɔrɔ la k'an miiri an taayɔrɔ la k'an miiri an ka jamana danbe la mɔgɔ caman b'a fɔ sisan Mali ye jamana kɔrɔ ye jamana kɔrɔ mɔgɔ caman b'a fɔ a da la sisan an kɔni b'a fɛ an bɛɛ ka o baara de kɛ k'a yira an baara kɛcogo n'an kumacogo n'an kɛcogo la ko an ye jamana kɔrɔ ye k'an ye mɔgɔ ladamunen ye. Ni kuma bi yɔrɔ yɔrɔ fɔ an de ka se an de kan ka kɛ ma fɔlɔ ye parce que bɛɛ bɛ fɔ yɔrɔ min lakana bɛ fɔ yɔrɔ min fɔ an ka se parce que an ka baara ministère yɛrɛ tɔgɔ ye réconciliation paix et réconciliation forcément donc fɔ an ka se yan donc o de kama an tɛ se ka nin ko sugu a tɛ se ka tɛmɛ an kan et puis an ka partenaires don an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ don o don pour que jamana in ka se ka sabati. San 2012 kana se bi ma gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ aw ka laɲini bɛna kɛ jumɛn ye ka se ka dɔ bɔ a gɛlɛyaw la. A ka d'an ye ani maliyɛnw bɛ ka dugawu ye vraiment an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma maliyɛnw bɛ ka kɛ kelen ye pour que jamana in ka se ka basigi ni jamana in ma basigi depuis 2012 yɛrɛ y'a fɔ ka na sisan ma i y'a ye développement foyi ma se ka kɛ donc vraiment ni développement kɔni kuma bɛ fɔ dɔrɔn fo jamana de ka sabati ni sabati tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ o de kama an sinsinnen don ni tile fila n'aw y'a ye an bɔlen don an bɛ terrain bɛɛ kan an bɛ Kayi an bɛ Segu an bɛ Mopti an bɛ Bamako an bɛ Kidal an bɛ fan bɛɛ pour que bɛn ka se ka sabati an ka laɲini ye o dɔrɔn de ye ni bɛn kɔni ma sabati foyi tɛ se ka kɛ o de y'an ka laɲini ye n bɛ an ka partenaires ninnu fɔ minnu ye événement organisé vraiment minnu nana fana u k'a dɔn ko vraiment u sugandilen don mɔgɔ caman de cɛ la pour que ka na nin na donc u k'u hakili to kuma na u ka lajɛ u bɛ se ka baara min kɛ bɛn ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Ko faw kana Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw kana ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana. An balimaw Mali cɛmancɛ fanga kɔnɔna la min ye an yɛrɛ kunnafonidilaw ye an ka soba a ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye minnu ko an ye barosigi kɛ ni a ye ka da cɛmancɛ fanga yɛrɛ tacogoya kan an kunnafonidilaw anw yɛrɛ ka baara bɛ cogo di ka da o hakilina ninnu fana kan min ye sigi ye sigi min n'a kan ka kɛ sababu ɲuman ye jamana jɔsen kura jamana ka se ka jɔ kura ye k'a la kurakuraya gɛlɛya ni furukufuruku minnu b'a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ban da nana don o walew la fo ka se cɛmancɛ fanga bɛ ye waati min na bi dɔ ka fara kan wa dɔ kana fara kan wa min kɛlen bɛ ɲɔgɔn samasama ye politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jamana bɛ maa minnu bolo o ko bɛ cogo di fo ka se kunnafonidilaw olu ni kiiri yɛrɛ tigilamaw u cɛ bɛ cogo di bi ka sabu kɛ sigi caman kɛra ni hakili jagabɔw ye minnu falenna kunnafonidilaw ani kiiri tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ o walew kɔfɛ nka bi a bɛ cogo di ani an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunnafonidilaw u y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na k'a fɔ u ni hakɛ dɔ ka kan min ye sariya ye k'a yira k'a fɔ kasabi dɔ bɛ yen min kan ka bɔ jamana marabaaw yɔrɔ k'a di Mali kunnafonidilaw ma o waleyaw an bɛ don min na i n'a fɔ bi o fana bɛ dankun jumɛn na o ɲininkaliw kɔni tɛngola Banjugu Dante la ni ale ye Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa ye o waleya ninnu n'i y'u bɛɛ lajɛlen ta k'a fara ɲɔgɔn kan an ka baro nana kuncɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bɛ dankun min na bi n'o ye basigibaliya ani lakanabaliya ye kunnafonidilaw ka kunnafonidi baaraw kan ka kɛ cogo di ka sababu kɛ kunnafoni suguya bɛɛ man ka fɔ i n'a fɔ n'an ye du kɔnɔna yɛrɛ ta k'a lajɛ ni i ye gatigi ye du kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen i b'u ye nka a bɛɛ tɛ fɔ hali ni fɛnw bɛ fɔ a fɔ waati de b'a la fɔ cogo de b'a la a bɛ fɔ ka ɲɛsin maa dɔw de ma i n'a fɔ n'i ye denmisɛnnin san 2 ta k'a sigi
i be min fɔ u ye n'i ye baliku ta ka sigi u tɛ fɔ ye o a n'a fɔ cogo don. Banjugu Dante an n'a ye baro sigi kɛ min bɔra o la an ka jango lamɛn. Ne fa salamu aleykum rahmatullah. Waaleykum salam. I tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ fan lamɛnbaaw ye. Ne tɔgɔ Banjugu Dante, Mali kunnafonidilaw ka soba n'a bɛ f'o ma ko Maison de la Presse o ɲɛmɔgɔya kalifalen don ne ma bi. Banjugu Dante, an bɛ don min na i n'a fɔ bi camancɛ fanga kɔnɔna na an bɛ fɛ k'a ɲini k'a dɔn kunnafonidilaw u ka lahala bɛ cogo di. Kunnafonidilaw b'u ka baara la, Ala kɛmɛ ka jamana ɲɛmɔgɔya kalifa minnu fana ma bi u b'u ka baara la. Il se trouve que démocratie fanga kɔnɔ, surtout ni jamana nana bila waati dɔ la ni a bɛ fɔ a ma ko transition, naturellement jamana kalifa len don mɔgɔ minnu ma ani minnu ye kunnafonidila ye aw ka baarakɛɲɔgɔnya o ye diyagoya ye. O baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko dɔw la komi a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko dɔw la, mais aw jɛ kɔni ye fɛn kelen ye, o ye jamana ye. O hukumu kɔnɔ presse a b'a ka kunnafonidi kɛ, transition mɔgɔw b'u ka politiki baara kɛ, jamana mara baara kɛ. O jamana mara baara kɔnɔna na kunnafoni di sira ka ca, a di waatiw bɛ yen a n'a di cogoyaw bɛ yen. U bɛ o baara min na an kɔni b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw kɔni chargelen n'u ka service de communication la o ni journaliste minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien ni organe minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an'u hakili la k'a fɔ u ka ci bɛ se ka lase diɲɛ maa ma cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u b'u ka kunnafoni dila o yɔrɔw la. Maintenant an min ye kunnafonidilaw ka soba ye an jɔyɔrɔ ye min ye o de ye an k'an gɛlɛya sababuya si kana na min bɛ se ka kunnafonidilaw ka jo sariyaw bɔsi u la ani kunnafonidilaw bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔ cogo di an fana b'o baaraw de la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi camancɛ fanga tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ sigi kan ka kɛ, sigi min kan ka daminɛ togodaw la min ye marabolobaw ye i n'a fɔ cercle commune fo ka se jamana faaba ma. E yɛrɛ hakilinata ye mun ye o waleyaw la? Sigi min kan ka kɛ sababu ye Mali kura a kan ka jɔsen minnu kan o waleyaw ka se ka bila a kɔnɔ. Ne hakila ɲuman de don. Hakila ɲuman don parce que malien dɔw de wulila k'a fɔ ko jamana taabolo dɔ bɛ k'u ma jɛ n'a ye. Fanga dafiri nana bɔ o ko kɔnɔ. Il se trouve que o mɔgɔ minnu jɛra kelen ma ka fanga dafiri ni olu de tun kan ka essayer u nana ni hakila min ye an k'o lajɛ. Baara in taabolo fili caman donna a kɔnɔ. Jɔnni jo don jɔnni jalaki don n tɛna n yɛrɛ bila o kuma na. Mais en tout cas ni kɛra baara in kɛbagabaw ye ka na ni hakilila in ye ka na ni yɛlɛma in hakilila ye. Hali fanga kɔrɔ dafirilen minnu tun bɛ fanga kɔrɔ dɛmɛna u da la an'u ŋaniya la u ma se ka bɔ k'a jira k'a fɔ ko fanga in dafirilen tun man kan. Mais minnu y'o baara kɛ k'a fɔ ko hakilila min b'an bolo ka kɛ ni olu nana tila cogo sugu dɔ la a dabɔra kama k'u tila wa u yɛrɛ de fana ma se ka ɲɛ a la wa o ye kuma wɛrɛ ye. Mais baara in kɔni kɛra baara cocacolen ye baara dafabali ye an nana don kɔnɔ fo ka n'a ye k'a fɔ jamana nana bloqué 9 mois après o blocage kɔnɔna na jɔngala fɔra ko an hakili la minnu wulila ka jamana situation dénoncer an k'olu fana wele an k'u da don ko in na olu da donna la an b'o baaraw la u ye hakilila minnu ta k'a fɔ ko jamana bɛ refondé ni o ye ni malien fanba tun y'i yɛrɛ ye o kɔnɔna na n'a sɔrɔla depuis don min na ko gouvernement fɔlɔ in sigira o dugusajɛ k'o baaraw kun daminɛna peut-être que an filɛ ka situation minnu ye an kun t'o ye. O dɔw ye mun ye lutte contre la corruption o dɔw ye mun ye organe unique de gestion des élections ko kuma ni bɛɛ da bɛn'a kan n'o baaraw tun kɛra o dɔw ye mun ye maliens ka se k'u gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen na u ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn feuille de route kan ka continuer ka taa n'a ye. Mais gouvernement fɔlɔ ani minnu b'a kɔnɔ ani fanga mɔgɔw an y'a ye k'a fɔ dɔw hakilila k'a fɔ nin ye ko daminɛnen de ban tuma t'a la bon fili nana don o yɔrɔ de kɔnɔna na. Maintenant ni sisan an ye talonko kelen kɛ ka kɛ ni gouvernement fɔlɔ in ka nali ye donc ni redressement nana kɛ o la ko an ka sigi an ka kuma an ka bɛn fɛn dɔ la ne hakili la o kan ka kɛ occasion ye fasoden bɛɛ lajɛlen ka na an ka garantiw ta ɲɔgɔn ye a kana kɛ histoire ka répéter chaque fois et que bɛɛ k'i sen don a la pour que sini ma u kana fɔ ko ni problème bɛ yen dɔrɔn premier ministre dɔ ka dégager ka bɔ yen gouvernement kura dɔ kana sigi transition b'a daminɛ kura ye tuguni o tɛ se ka ɲɛ o mais o tɛ ɲɛ f'an bɛɛ ka ŋaniya kelen de ta agendaw ka bila kɛrɛfɛ ni mɔgɔ y'u ka ŋaniyaw bila kɛrɛfɛ ka jamana ta ne hakili la ko in bɛ ɲɛnabɔ mais ni bɛɛ lajɛlen bɛ acte poser i bɛ acte poser ka kɛ n'i ka nafasɔrɔ sira dɔ de ye ou bien ka kɛ n'i ka jeu dɔ de ye ayiwa mɔgɔ ɲɛ t'i la i yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ la. Ayiwa min ye camancɛ fanga ko ye kuma yɛrɛ cayala maa caman ko dɔ ka fara kan dɔw fana ko a ka to a cogoya la min ye février kalo nata ye a tile 27 san 2022 ko kalafili ka kɛ e yɛrɛ fɛlata ye mun ye o waleyaw la. Dɔ ka fara kan dɔ fana ka fara kan pour moi c'est un faux problème don mun na jamana institution bɛ yen mɔgɔ dɔw de taara k'u bila CNT kunna dɔw bɛ gouvernement kɔnɔ société civile responsable n'a bɛ yen gouvernement ka baara bɛ jateminɛ a nɔfɛ de n'u sen sumayara domaine min na pression bɛ kɛ a y'a teliya nin yɔrɔ fɛ ni an nana ye k'a fɔ k'an sera février in ma k'a ye k'a fɔ honnêtement a fɔra ko élection
bɛna kɛ nin waati min na a tɛ se ka kɛ an bɛ waati bolokura da ani ɲɔgɔn ye ka mɔgɔw ɲini minnu b'an dɛmɛ o la n'o ye jamana kɔfɛ mɔgɔw ye mais dɔw yɛrɛ bɛ olu tɛ foyi ɲini an ka élection kɛ an ka élection kɛ an ka élection kɛ k'i ŋaniya jira ten i n'a fɔ i bɛ ala yɛrɛ deli karisa ka dɛsɛ quoi a dɛsɛli t'o ka échec ye o ka échec ye jamana coroni de ye donc moi je crois que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kan ka mun kɛ an b'o de ɲininkali kɛ sinon k'a fɔ ko élection bɛ se ka février nanbara kuma de don a tɛ se mais pour que a ɲɛbila baara caman bɛ se ka kɛ o la hali ni transition bɛ prolonger a waati kana janya sanni an ka to wa ci la dɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ ka o dɛmɛ de don sisan walasa baara minnu fɔra olu ka kɛ baara telimanw ye olu ka kɛ baara kɛcogo ɲumanw ye bɛɛ k'i bolo don ni ŋaniya ɲuman ye mais a bɛ fara kan a tɛ fara kan o tɛ waati jɔ koyi waati bɛ continuer ka taa wa baara tɛna kɛ wa ni baara ma kɛ a bɛ continuer ka taa maintenant jɔnni bɛna continuer n'a ye o ye kuma wɛrɛ ye an tɛ balo wɛrɛ fɛ parce que jamana wo mana caya waati o waati sugu bɛ jɔ i y'a mɛn nafasɔrɔ siraw olu bɛ dɔgɔya adamadenw yɛrɛ moral a bɛ affecté i y'a faamu o bɛɛ bɛ kɛ sababuya ye ka na ni segin kɔ de a tɛna nin taa ɲɛ donc an tɛ se ka to nin na o il faut qu'on an ka avancer an bɛ don min na i n'a fɔ bi an y'a jateminɛ k'a fɔ waati tɛmɛnw la aw tun ye a yira k'a fɔ ko dɛmɛ dɔ kan ka ta ka di Mali kunnafonidilaw ma ko dɛmɛ in kuma sɔrɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ cogo di dɛmɛ in ye sariya de a bɛ di kabini démocratie tile daminɛ mais n'i y'a waati dama dɔ ye a ma sɔrɔ ka di an kan ka wuli ka se yɔrɔ min na an wulila ka se an kan ka ɲini cogo min na an b'o ɲini cogo la layidu caman minnu taara n'a ma timɛ o timɛbaliya kuma an y'a fɔ min fɔra an ye k'u b'a kan k'a ɲɛɲini ka na n'a ye donc an fana bɛ continuer k'o suivi de kɛ a ɲɛ ka sɔrɔ ɲɛ ɲuman na ani teliya la an bɛ don min na i n'a fɔ bi kumaw cayalen don an y'a jateminɛ k'a fɔ min ye kiiri tigilamaw ye kuma sugu dɔw bɛ n'i y'a fɔ i bɛ minɛ ka d'a kan kunnafonidila yɛrɛ fana sariya ni hakilinaw de bɛ baara kan ka boli minnu kan nka aw yɛrɛ ni kiiri tigilamaw cɛ ko bɛ cogo di bi baasi foyi t'aw ni kiiri tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ kiiri ye kunnafoni baara ye wa kunnafoni baara n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ sariya dɔw de kɔnɔ hali n'i nana k'i b'i sigi mɔgɔw ka du kɔnɔ i b'u ka laadaw bato donc an b'o siraw de kan mais k'a ye k'a fɔ ko journalistes balilen don u ka baara la ou bien k'u empêchelen don k'u ka kumaw fɔ ne t'o kalama n'i y'a kɛ journaliste ya baara ta sira fɛ maintenant baara dɔw bɛ yen o tɛ journaliste ya ye bɔlɔlɔ sira ninnu kan loi jamana sariya talen don min b'a encadrer n'o ye loi sur la cybercriminalité ye dankari bɛ dankari la adamadenw na jajugu bɛ jajugu la kɛwaleyaw bɛ kɛwaleyaw la jogojuguw bɛ jogojuguw la n'i yera la i b'i ɲininka i dalakan na n'i ɲangini ka ko bɛ da i kan sinon kunnafonidi sira fɛ ne ma da la k'a fɔ ko mɔgɔ taara fɔ k'i ye nin k'i ka journal kɔnɔ ou bien n'i ka radio la an ka radio n'i sigi k'a lamɛn tile kɔnɔna na mɔgɔw b'u ka kuma fɔ mɔgɔ b'i fa jɛ ka nin sogo la ka sɔrɔ i ma kolo kari ni min taara téléphone bɛ n bolo i b'a fɔ i bɛ mɔgɔ buruja i bɛ don ka danbe la i bɛ don la min ka di i b'a fɔ mais jɔnni i bɛ ɲininka kɛ i bɛ ɲininka mais ni sigira tɔgɔ fana min kan n'a ma bɛn i y'a faamu an b'o fara ɲini ni sariya sira fana ye ne ma baasi y'o la ayiwa an bɛ waati min na bi an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ min ye lakanabaliya ye a kɛra sababu ye min ye kunnafonidi cogoya ye a kan ka kɛ ka sanga ni waleya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw kala ɲɔgɔn na e yɛrɛ hakilina t'a la an bɛ waati min na i n'a fɔ bi jamana gɛlɛya kɔnɔna na kunnafonidilaw u kan ka kunnafoni di cogoya jumɛn na u jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye kunnafonidila tɛ se ka kunnafoni di cogo wɛrɛ la ni tiɲɛ tɛ kuma namaralen ni kuma namunamulenw ka da ni hakilila défense ta tɛ o kunnafoni kɔrɔ ye di ka fɛn di min bɛ mɔgɔ bɔ kunnasiri la et puis min fana n'a nafa bɛ mɔgɔw kan kunnafoni di kun tɛ n b'a di walasa n ŋaniya ye ko dɔ ye o ka kɛ o tu as juste le droit d'informer ni mɔgɔw y'a dɔn o ka fisa mais k'a manipuler k'a instrumentaliser k'a pari ka wusulan k'a la ka parfɛn k'a la ka sɔrɔ ka feere cogo ɲini a la mais ça c'est pas normal ça c'est pas normal n'i y'i ka baara k'a kɛ cogo ɲuman na a cɛ ka ɲi maintenant journaliste yɛrɛ ka to yen yali an bɛ jamana min kɔnɔ walima i yɛrɛ bɛ du min kɔnɔ ko caman b'a kɔnɔ ko caman bɛ k'a kɔnɔ yali i ye fɛn bɛɛ fɔta ye wa ne tilala hali ni b'o fɔ fɔcogo t'a la wa fɔ waati t'a la wa fɔ yɔrɔ t'a la wa ayiwa min ye an bɛ maison de la presse la Banjugu Dante an bɛ fɛ k'a dɔn an tun ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ maison de la presse kan yɔrɔ min na kunnafonidilaw ni jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan kunnafoniya baaraw kɛ so in a bɛ cogo di bon ne ye a kuma dɔw mɛn yɔrɔ dɔw la ko dɔw ye welewele da bila ko ka taa dɛmɛ don maison de la presse la ayi an wulila minnu kan ka dɛmɛ in don minnu ye so in jɔ o ye jamana de ye an y'a jira k'a fɔ so in a dépravé la ani dilanni ka kan an ma commerçant deli an ma politique mɔgɔ deli an ma mɔgɔ wɛrɛ deli an ye faso de deli a ye so min bila an ka bolo kan ka sabu kɛ faso de ta don faso de ye so in jɔ k'a di anw ma a ye so min di an ma depuis a jɔ waati ni baara in kɛcogo la erreur dɔw kɛra la o bɛ kɛ sababu ye a ka dégradé a ka an dɛmɛ o entretien ka kɛ sinon an ma se particulier si ma k'i k'an dɛmɛ hali n'o dɛmɛ na an t'o fɛ jamana ye o kumakan lamɛn fana mais baara in de sumayara parce que samiya fɛ ji bɛ jigin yɔrɔ dɔw kɔnɔ yɔrɔ dɔw tiɲɛnen don donc ji bɛ jigin o yɔrɔ minnu kɔnɔ ni o yɔrɔ minnu tiɲɛnen don mais sekɔgɔna fɔ kuma tɛ datuma ye depuis samiya ma se an y'o kumaw fɔ bon jamana marché ko sen ka suma a ko mɛnna k'a sumaya fo jiw nana don yɔrɔw la samiya ko yɛrɛ banna sisan mais marché kɔni dira entreprise dɔ ma
ko yɔrɔ rénovation mina kɛ o contrat ko no ko bɛ senna sinon gɛlɛya b'an mais jamana de so di ama an ko jamana kan dɛmɛ a ye so min di ama a kɔrɔla dɔɔni a yɔrɔ dɔw tiɲɛna an k'olu dilan ne ta ma kule kama mɔgɔ ɲɛna ko gɛlɛya wɛrɛ b'an dala dɛ non ayiwa an balimaw bi araba an tun bɛ baro sigi la nka ka kuma in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka datugu dakurunya kelen Banjugu Dante. Bon, moi je crois que ye baara min kɛ a ɲɛna parce que jamana in kuma gɛlɛyara bisigiyaliw ni min ka di min ye sigiyɔrɔ la o b'o fɔ mais kunnafonidila ka wuli ka na kunnafoni ɲini a tigiw la a n'a sigiyɔrɔw la moi je crois que o cɛ ka ɲi kosɛbɛ kunnafonidi baara tɛ se ka ɲɛ k'i sigi min ka di n da ye k'i bɛ hakili la di donc o kama e min wulila ka na an ɲininka an b'i fo i k'i cɛsiri ni baara in kɛcogo dɔ ye kɛcogo ɲuman ba a bɛ kɛ tan de. Malidenw ye ngwaw kana ko kaw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana. An balimaw an ka jamana kɔnɔ min ye Imam Sori Kɛmɛso ye ale ye jamana kɔnɔden gansan ye u bɛ kulu kɔnɔ kulu min hakili jagabɔ fanga ka bon yɔrɔ ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana bɛ danko min na jamanaden ɲuman fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen kan ka hami ni jamana ye jɛkulu in hamina ni jamana ye k'u hakilina ni laɲiniw ta fɛɛrɛ min bɛ olu bolo u ye hakilina ni miiri minnu ta ka ɲɛsin jamana ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ye u fɛlata fɔ nka u ko laɲini min bɛ olu la dɔwɛrɛ tɛ jamana bɛ danko min na bi a ka kan tɛ sa malidenw ka hinɛ Mali la ni n ko malidenw ka hinɛ Mali la dɔwɛrɛ tɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka boli fanga nɔfɛ minnu b'a fɛ diyagoya la kalafili ka kɛ sisan min bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka se ka jamana kɛ u ta ye Sori Kɛmɛso u ko olu ka laɲini tɛ o ye olu bɛ min fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye cɛmancɛ fanga bɛ maa minnu bolo bi n'o ye finitigilakaw ye u bɛ ka taa cogoya min na maliden n'i y'a sigi 100 sara la an bɛ se k'a fɔ 95 a bɛ ka kɛ olu sago ye ka sabu kɛ min ye yuruguyurugu ye o ka kɛlɛ o baara bɛ sen kan min ye kiiri ye a ka kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan o baara bɛ sen kan min ye lakana ye o baara bɛ sen kan hali min ye yɛlɛmaw ye yɛlɛma minnu kan ka don foroba cɛkɛbɔdaw kɔɲɔw la min bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw ka se ka ɲɔgɔn faamuya furugufurugu ni kɛlɛ min bɛ kɛ sanga ni waati kalafili kɔɲɔw la o ka se ka dabila Imam Sori Kɛmɛso a ko olu nimisi wasalen don o waleya ninnu kan o de kɛra sababu ye u ko u b'a ɲini malidenw fɛ an ka se ka sabali ka se ka an muɲu ka tugu cɛmancɛ fanga tigilama ninnu ka hakilina ni laɲiniw kɔ k'u dɛmɛ ka sababu kɛ ni cɛmancɛ fanga ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de ye nka n'a tiɲɛna Ala m'an kisi la a tiɲɛna an bɛɛ de fana ye Hamza Sidibe ale y'a ɲini ka Sori Kɛmɛso sɔrɔ u ye barosigi kɛ min bɔra o la an ka jango seereya. Salamu alaikum. Waalaikumsalam. Balimakɛ i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ani jɔyɔrɔ min b'i la jamana kɔnɔ. Tabarikala n b'i ko Hamza Sidibe n tɔgɔ ye Laji Sori Kɛmɛso. I ka jɛkulu tɔgɔ ye jumɛn? An ka jɛkulu an kɔni ye société civile de. Société civile. Voilà an ye jagokɛlaw ye an ye sɛnɛkɛlaw ye. Jamanaden gansan minnu tɛ jamana foroba baara la. En tout cas an tɛ jamana foroba la an tɛ parti politique la mais an bɛ jamana ko de la. An b'a fɛ k'i ɲininka nin waati in na aw ka tɔn bɛ wulikajɔ baara dɔw la i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna kun jumɛn don ani laɲini jumɛn b'aw la wa? An tun ye mouvement dɔ créé 2018 la min tɔgɔ ye mouvement de population silencieuse an tun la k'a fɔ jamana bɛ cogo min na a tun taa cogo tun ma diya n ye parce que tɔnɔni ni binganiw tun bɛ yen donc an wulila ka min b'an kun n'an kan cɛ an sera k'o fɔ an hakili la o kɔnɔna na maa caman y'a lamɛn maa caman fana kɛra an ka hakilina ni an ka wulikajɔ la kɔnɔna na an ye jɛkulu formé an bɛ to ka ɲɔgɔn ye jamana ko na tuma bɛɛ waati bɛɛ ka waati cogoya lajɛ ni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que jamana ka se ka bɔ gɛlɛya na toujours quoi. I ko aw ye société civile ye nin waati in na an bɛ waati min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko transition ni o ye fangalatɛmɛ fanga ye. Aw yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw aw b'a ye cogo di baaraw bɛ cogo di aw nimisi wasalen don walima baaraw bɛ ka taa sira minnu fɛ aw diyaɲɛ siraw tɛ. Baara bɛ taa sira min fɛ a diyagoyalen don an kan an ka baara ni dɛmɛ parce que an ye laɲini min ɲini pour que baara kɛcogo ka yɛlɛma donc ni mɔgɔw yɛlɛmana ni jogo ni baara kɛcogo ma yɛlɛma foyi ma kɛ o de kosɔn an wulila 2018 la ka fanga kɔrɔ min tun bɛ yen k'a fɔ a taabolo man d'an ye n'o tɛ mɔgɔ ko tɛ bon Ala ye fanga di minnu fana ma sisan ne hakili la toujours olu fana ye kɛlɛ kɛ pour que an ka hakilina ni ka se ka waleya ni Ala y'a don garijɛgɛ an bɛ se que les féliciter ka u dɛmɛ bon ni k'u dɛmɛ mɔgɔ tɛ ka baara ɲuman u ye minnu entamé k'u dɛmɛ pour que a ka kɛ baara ɲuman min don min tilelen don min tɛ se ka kɛ fan kelen baara ye parce que jamana bi cogoya min na nanaw cayara tiɲɛ fɔlaw cayara
bise ko la o cayara mais kela ani nyuma kela a dogayara an b'o gɛlɛya de kɔnɔ. O yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ɲɛna u ye action minnu posé e yɛrɛ bolo minnu ɲɛna e bɛ se ka damadɔ fɔ an ɲɛna o la wa komi ko u dɛmɛni ye diyagoya ye nka ko mɔgɔ ko tɛ k'u bɛ dɛmɛ u bɛ baara min kɛ la. bon action minnu posé sisan min diyara n ye kosɛbɛ u ko maliyɛn an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn de mais n'an bɛ fara mali baara kɛ an ka laɲini fo a ka kɛ maa laadiriw de maa minnu u ɲugulen don faso ka fɛn bɛɛ la an hakili la o maa damadɔw bɛ ka na jamana na baara fana bɛ ka kɛ mɔgɔ caman ɲɛ b'a la mais an bɛ se k'a fɔ an nimisi wasara fo ka se a dan parce que baara de daminɛna donc ni baara daminɛ n'a ma se hali 30% walima 20% i tɛ se ka mɔgɔ tanu o la mais an b'a dɔn dɔrɔn baara sira min taamana sira min don a bɛ ka diya an ye donc n'u o taara o sira fɛ an bɛ n'u lajɛ pour que k'a lajɛ ni baara ni est ce que client yɛrɛ don et puis an t'a fɛ ka min ye tuguni jamana na ka mɔgɔ min jɛlen tɛ ka jamana baara kalifa ma tuguni an t'a fɛ k'o ye an m'a fɔ politique mɔgɔw ka bɔ baara la de o bɛɛ kan ka bolo don maliko la mais mali parti politique o politique a bɛɛ laadiriw b'a kɔnɔ minnu bɛ ɲugu jamana ka fɛn na donc mɔgɔ ko tɛ quoi. Ela Sori Kɛmɛso juma nata in na jamanaden dɔw bɛ ka labɛnw kɛ ko bɛɛ ka bɔ ko walasa i ye dɛmɛ ko kuma min fɔ k'u ka taa faamaw dɛmɛ yala aw ka hakilina ye jumɛn ye o la. An b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ kosɛbɛ parce que an yɛrɛ y'a acteur dɔ de donc n'a fɔra jamanadenw ka bɔ pour que an ka mali fanga kalifalen bɛ minnu na pour que k'u yira an b'u kɔ an y'u bila baara la u bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka taa an ji min sira fɛ donc waati bi cogo min na on est obligé ka wale da maliyɛn bɛɛ bi yɔrɔ yɔrɔ u ka dɛmɛ ɲɛsin a organisateur la fɔlɔ ka tila ka u k'a fɔ u ka mɔgɔw bi yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ u ka u ŋaniya yira parce que mali ko de don mɔgɔ ko tɛ. O waati kelen fana la jamanaden dɔw b'a la k'a fɔ k'olu bɛna bɔ don fana nataw la ko k'a yira transition maaw la k'a fɔ waati min dir'u ma k'u kana tɛmɛ o kan yala i bɛ mun fɔ olu ɲɛna. o ne hakili o ye politique sira de ye ne y'o de f'i ye politique mɔgɔw n'u ka baara de don parce que ni n'a kɛra jamana ko hali olu welelen don nin ma minnu ko u bɛna bɔ k'a fɔ transition kana dɔ fara nin wele an ye wele min kɛ sisan bɛɛ de welelen don donc politique ma tɛ ɲɛnama tɛ bɛɛ de don. kɔrɔnfɛla ko bɛ cogo di sa komi yɛrɛ ye kɔrɔnfɛmaa ye yala i bɛ o kibaruya don kalama. hakili la ni mali an y'an fara ɲɔgɔn kan kɔrɔfɛya ko t'a la camancɛ ko t'a la ne hakili la an malidenw dama don parce que ko o ko min kɛra jamana hakili la a taara ka kuma ka dan kɛ quoi. baara de ka kɛ parce que baara ka kɛ pour que an bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka jamana libérer an damadɔ de don an adamadenw dama de don an maliyɛn dama de don. jinɛw tɛ wakɔlɔ tɛ n'an sɔnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an fara ɲɔgɔn kan mali dugukolo si tɛ an se ka taa min na an ni an mamutulenw ka kuma ka bɛn jamana ko la. Ela Sori Kɛmɛso yala kuma dɔ tun b'i bolo k'a fɔ ne ka ɲininkali ma se min ma wa. o kuma min b'i bolo k'a f'i ye. ala ye ne garijɛgɛ ka kɛ mali tɔgɔdala denmisɛnninw k'u kɛ u ka président d'honneur ye parce que u fana ka tɔn bɛ mali tɔgɔdala denmisɛnninw bɛɛ. minnu bɛ burusi kɔnɔnaw la. minnu bɛ mali burusi kɔnɔ bɛɛ minnu bɛ sɛnɛ kɛ minnu bɛ bagan mara minnu bɛ mɔni kɛ u ka tɔnba n'u ka biro ɲɛma tɔgɔ ye mamadu sisogo an ye baara dɔ da ni projet dɔ da min bɛna couvert mali dɔrɔn tɛ de sahel bɛɛ de don parce que a coordinateur yɛrɛ b'a ye ala y'an sɔn a kɛra maliyɛn de ye a tɔgɔ ye modibo bokum ale de ye coordinateur international ye parce que tubabuw de y'a bila baara in na mais comme maliyɛn de don a tun b'a fɛ baara nin a ka daminɛ mali la mois d'août tɛmɛna an taara lancement kɛ kayi an ni ministre saba u taara ka bɛn ni a lancement ye an ni kayi région maaw bɛɛ. i bɛ se k'o ministre tɔgɔ f'an ye. a ministre minnu taara yubaba tun b'a la besis bakari dunbiya b'a la ani wajije fune kulibali donc olu taara o lancement na parce que o y'a dɔn jamana o jamana ni denmisɛnninw ma dɛmɛ ka baara d'u ma foyi ma kɛ. donc an ye o taara o lancement kɛ parce que lancement se ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ de la parce que ni ye sahel ta minnu bɛ taa kɔkɔji tigɛ kayi maramɔgɔw de ka ca ka tɛmɛ afrique bɛɛ olu de bɛ taa sa baji sanfɛ ka taa ko bɛ taa Europe donc tubabuw y'a lajɛ que vraiment pour que ka maliyɛn dɛmɛ u kana taa o de ka fisa u ka taa u se ka dɛmɛ cogo o cogo pour que u ka se ka to u ka jamana na u ka baara kɛ olu pɛrɛlen don ka o baara dɛmɛ donc o kɔnɔna na an taara o lancer parce que n b'a fɛ ka min f'i ye n'i ye kayi mara ta dugukolo min b'a la an ka sanuko yɛrɛ bɔ yen u ka dugukolo yɛrɛ barika min bɛ dugukolo na a ka fisa ni hali jama ye parce que sɛnɛ caman bɛ se ka kɛ kayi mara parce que n'i ko kayi mara hali région kura ninnu b'a la parce que n'i y'a ta ɲɔrɔ mara la yiri ɲɛji o bɛ se ka sɛnɛ la fo a bɛ ɲɛ kosɛbɛ bi yiri ɲɛji n'a ɲɛna jamana na o kelen dɔrɔn walahi o kelen dɔrɔn bɛ se ka mali yɛrɛ fonctionnaire ka sara ta ne taara kita mara tiga sɛnɛ de kan de bɛ ɲɛ kosɛbɛ o dɔrɔn an y'a waso dɔw la
wallahi mi mina sene wɛrɛ kɔ o tiga mara hali izinu minnu bi tulu dilan tubabu pɛrɛlen don ka na o tulu dilan mali la ka na ni izinu ye pour que tiga ni tulu ka k'a la a bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn min na o ka kɛ a la donc o fana b'a la région tɔ ninnu ta i n'a fɔ ɲoro bafulabe keɲeba n'i y'o ta o dugukolo bɛɛ bagan dumuni dɔ yɛra Égypte a tɛ su kɛra mali la yan hectare kelen o bagan dumuni o bɛ se ka tonne 400 bɔ a hectare kelen na san kelen kɔnɔ kalo saba i bɛ se ka tonne 50 tonne 60 tigɛ o bagan dumuni dɔrɔn n'i y'a feere ni min b'a la a ka di ni hali jama baara ye et puis fana baara min bɛna kɛ forage de bɛna kɛ a yɔrɔ bɛɛ la donc ça veut dire que mɔgɔ o mɔgɔ min machine forage b'a bolo jamana na a bɛɛ bɛna baara sɔrɔ k'a fɔ nin ye ne ka mɔgɔ o t'a la machine o machine bi mɔgɔ min bolo min na ni forage machine baara bɛna di a bɛɛ de ma. Ela sori kɛmɛ so waati bɛrɛ t'an bolo yala partenaire ninnu i bɛ se k'a fɔ an ye ko tubabuw don u bɛ bɔ jamana jumɛn kan jamanaden jumɛnw don. partenaire n'u y'a ta banque islamique b'a la BID n'i y'a ta alimanw b'a la. alimanw Susu b'a la. Susu Canadiens fana b'a la parce que olu pɛrɛlen don ka Mali musow dɛmɛ. ok san'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigida wɛrɛ la i bɛ se ka kumakan kuncɛ kuma f'an ɲɛna. Kumakan kuncɛ min b'a fɛ Mali faamaw ye u k'a dɔn u bɛ maliyɛn denw de la u t'u yɛrɛ ko la n bɛ ka fɛn min fɔ sisan u k'a dɔn ni priorité b'u bolo jamana na bi pour que Mali ka lakana o ye ka Mali denmisɛnninw lakana ni baara ye baara min bɛ Mali bolo bi an ka dugukolo ni an ka ji ni an ka tile ni u k'u concentré nin ko na pour que Mali denmisɛnninw ka bɔ saliya la pour que baara ka kɛ. N'Ala sɔnna. Kuma caman ka dabila. Inshallah. Donc n b'aw fo. An b'i fo i bɛ segin tɔgɔ ni jamu kan n'i ka jɔyɔrɔ. N tɔgɔ ye Laji Sori Kemeso. Ah chérie, ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pasta Roma anandan kadi anama krevete. Awo Pasta Roma nantan kadi anama krevete. Aunana jama bese wara. Aunana arajo nyetaga nana aunale jama bese wara. An balimaw aw hakili b'a la k'a fɔ min ye ɲɔnɔ marabolo ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi da bɛ maa dɔw ye nka sunɔgɔ tɛ u ye ka da o kan gɛlɛya kɛla sababu ye min ye mamurutilu ka waleya ye dugu caman bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ la min na o maa caman bɛ yen minnu ye u ka denbayaw ta ka kɔw tigɛ ka na sigi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a caman yɛrɛ bisimilala ɲɔnɔ yɛrɛ lakɔlisoba de kɔnɔ ka sababu kɛ taayɔrɔ to u la u kɔni bolila ka na u kalifa don u baden ni u sinjiw la minnu bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ bi u ka se ka kɛ u ma jigi ye ka kundoyɔrɔ di u ma min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u ni ka se ka kisi ni ye waleyaw ta ka lajɛ bi anw dalen bɛ Bamako yan anw hakili sigilen don an l'a yirala k'a fɔ ko hakili sigi ko a tɛ a cogoya la pepewu nka an bɛ se k'a fɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ taa da hakili sigi la i bɛ wuli hakili sigi la nka ninnu olu bɛ yɔrɔ min na bi dayɔrɔ tɛ u ye ka sababu kɛ marifatigiw de bɛ u kɔ minnu b'a fɛ diyagoya bilen na ka se ka u ka sariyaw k'o boli u kan o de kɛra sababu ye u bɔra u sigiyɔrɔ la ka na u kalifa don maa dɔw la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka kunniyɔrɔ sɔrɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la jɛkulu bɛ yen jɛkulu min ma sigi ka nin maa ninnu filɛ n'a bɛ wele ko association ɲɔnɔ kanu olu ye wulikajɔ bila sen kan ka se ka hakilina ni laɲini dɔw ta min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka nin maa ninnu tulomagɛ o waleya ninnu na n'i y'a jateminɛ u ye kasabi dɔw fara ɲɔgɔn kan min bɛnna sifa wari 100 ani 10 ma ka se ka dɛmɛ ɲini ka fɛn dɔw ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ 1000 man ca fɛn minnu sɔrɔla ka se ka u di nin maa ninnu ma u ka se ka u ka denbayaw balo ni a ye sanni waati dɔ cɛ fɛn minnu dir'u ma makarɔni bɛ o la tulu bɛ o la o n'a ɲɔgɔnna caman o ka se ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ ni u kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ɲɔnɔ lamini na ka sanga ni gɛlɛya ye u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔnɔ kɔnɔ maaw bɛ yen maa min hakili b'u la maa min miiri bɛ u la nin waleya ninnu na an sera ka seereya dɔw ɲini a kan an ye min sɔrɔ o la an ka jango lamɛn. an sɔgɔma nin fɛn ye a bɛna di ne de bɛna di Bɔkari Samakɛ ni ɲɔgɔn dugutigi ye maa mun n'a ni nin fɛn ye ko ɲɔnɔ kanu tɛ kuma wɛrɛ ɲɔnɔ ka den minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ kuma na k'u kɛ kulu kelen ye ka ɲɔnɔ kanu ye ɲɔnɔ kanu ye de ye nin koyi n b'o de fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ɲɔnɔ ka denw de don
an yuru denw don an mɔdenw don an dɔgɔninw don donc nin hakilina ɲuman u ye de sɔrɔ minnu bɔra u ka sow kɔnɔ tiɲɛni fɛ ka na ɲɔgɔn yan u sago tɛ donc u ye nin kɛ ɲɔgɔn kan u bɛna d'u ma ni ŋaniya ye ŋaniya don nka an ka dugawu dɔ fana ni u ka se k'u ka sow kɔnɔ o de ka d'u ye gouvernement mairie ani an yuru an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn deli ala k'o se u ka sow kɔnɔ nin ye dɛmɛ kɔni ye a b'u hakili sigi a b'a to k'a fɔ u b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka sosegi in de ye koba de ye ala m'o kɛra ala ka si ni kɛnɛya di ciba kɔnɔ ka sɔn an baraji ya rabbi ala ka bolo mala ala ka fanga di awma ala ka ta yan ta nye nga ne to go ya hawa mai mbora bugoni nsigira lokol sola aw nana an segere ka here ka anye ala ka here ka awye aw yan ngani yamunta o ngani yayi ala ka ta nye ya rabbi ya rabbana ala ka shi chaman dawma ala ka barka dawla ya rabbi ala ka na jugu saw kawla ala ka usan korta ala ka furu jawla ka de barka ma dawma mun ba sai aw koro aw sera an koro cogo mina ala ka aw koro ala ka bolo do aw koro ya rabbi ya rabbana ala ka aw san korta ala ka na jugu saw kawla ala ka laban ko nyuman dawma ala ka sira nyuman dawma aw biya ta ka segila ala ka aw ta ka segi nywa ya rabbi ya rabbana an ka foli bi ye tɔgɔ ni jamu aw bɔra yɔrɔ jumɛn ka na ɲɔnɔ yan ne tɔgɔ ye Sita Tarawele an bɔra Buguni commune Mariko la ka na yan nɔ tiɲɛ na an ka nali gɛlɛya de don ne yɛrɛ mun filɛ nin ye anw cɛ banna ne ni n ka denmisɛnninw ani ne tɔ kelen ne sinamuso banna k'a denninw to bɛɛ bɛ ne bolo anw nana fɛn o fɛn ye kalo kelen ye an b'a bɔ yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ na aw ka dɛmɛ tɛ an ma dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ an bi ala fo ka ala barika da ka aw fana fo aw ya anw dɛmɛ ya rabbi ala k'aw dɛmɛ ala ka n'aw sutura an bɛ se mun na o y'o ye fɛn wɛrɛ kɔni tɛ an bolo duwawu mun an bɛ so mun na an bɛ duwawu dɔn aw ye ya rabbi alahu ala ka fɛn kɛ di aw ma mun ka girin ni aw ye an bɛ ala fo ka ala barika da wallahi an ka dumuni sɔrɔlen o de ye nin ye jeunesse ala k'aw dɛmɛ kabini aw nana nin y'an ka sɔrɔ ye an ma fɛn sɔrɔ ni nin tɛ wa aw y'an sutura ala k'aw sutura ne denmisɛnninw bɛ anw bolo bɛɛ b'a dɔn ne yɛrɛ filɛ ne cɛ kɔrɔ ka taa fɛ dɔgɔ ka taa fɛ dɔgɔmuso kelen wa ala k'aw dɛmɛ a ma mun dɔw ye ala k'a dɔw ye ala k'a n'aw sutura ala k'aw sɔngɔrɔta ala bi ala ka aw ka ko jidi an bi ala fo ka ala barika da wallahi aw de y'anw sutura ala k'aw sutura ne yɛrɛ bi da ne bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ dugu kɔnɔ dɔw bɛ 100 dɔw bɛ 40 di ne ma yala maa caman ye dɔn n bɛ taa mɔgɔw de la u bɛ malokisɛ kilo 1 di u bɛ kilo 2 di yan wallahi ɲɔnɔnkaw ye anw dɛmɛ an bi ala fo ka ala barika da ala ka n'aw dɛmɛ se kɔni tɛ anw ye den cɛman 5 ne yɛrɛ kɔnɔɲɛ 8 de wolo ne sinamuso ye kɔnɔɲɛ 7 wolo ale fatura Fadi Kɔnta Bintu Kɔnta o bɛ yen nɔ o ye ne tɔ kelen ye o fana ye kɔnɔɲɛ 6 wolo o bɛɛ bɛ ne ka bolo kan ne de b'u to ne de b'u na anw cɛ bara dɔgɔmuso kelen de b'an bolo ne yɛrɛ bɛnkɛ kan bɛ k'a furu a disa di ko a filɛ nin n'o tɛ a tɛ anw kɔ a tɛ anw ɲɛ kabini nin tɛ ne bɛna yan ne bɛna yɔlɛ wa u bɛ n jigi tugu fana wallahi an bi ala fo ka ala barika da ala ka n'aw dɛmɛ ani association ɲɔnɔ kanu ka wuli ka jɔ ye u sera ka dɛmɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan ka di mɔgɔw dɔw ma minnu ni u mago bɛ dɛmɛ na an balimakɛ b'an bolo kɔrɔ awa an bɛna ɲininka aw bɔra ka dɛmɛ sɔrɔ i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ n ɲɛna ani aw bɔra dugu min na an ka se k'o dɔn salamu aleykum n b'aw fo ni hɛrɛ foli ye ka sara in kɔni anw sɔrɔ amadu basi wɛrɛ la min bɛ guya wɛrɛ kɛrɛfɛ vraiment an bɔlen a bɛ ne ka caman bɔ an ma dɛmɛ foyi sɔrɔ an ka fɛn sɔrɔ nin y'a fɔlɔ ye an balimaw n'an denw n'an somɔgɔw de hinɛna na ka tila ka na nin dɛmɛ in ɲɛsigi k'a ɲɛsin an ma ni nin tɛ an tun bɛ fɛn sɔrɔ donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɛ jɛ ala k'a sinsin o kɛ kanu ala k'a barikaya ala ka si caman d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma ala k'u kungo ala k'a ta ka b'u kan jamana tɔɔrɔ ala k'a nɔgɔya jamana kungo ala k'a nɔgɔya jamana hɛrɛ ala k'a sabati an minnu nana n'an gɛnna ka bɔ an ka hɛrɛ n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala k'an fana segin hɛrɛ la an bɛ fɛn min ɲini jamanatigiw fɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ka lakana sabati pour que an ka se ka segin an sigiyɔrɔw la o de b'an nafa n'o tɛ n'an bɛɛ jɛra ka bɔ an tɛ kugu dɛ ɔ hali bi balima minnu hakili kɔni to anw na vraiment wa bonyana ma a diyara n ye fo ka taa dan tɛmɛ kabi kunun a kɛlen k'an fɔ n ye an ka denbaya bɛɛ sira nisɔndiya la anw bɛɛ sira nisɔndiya la ɔ an nana ka n'a ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don a dira an ma alhamdulilah an ɲɛ a diyara n ye a barika b'an guwa 16 de a barika a diyara n ye a ye dɔrɔn ka na an ka dugawu kɛ
اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والارض ولطفت بجنته ببركاتك لطفا يليق بكرامك يا ارحم الراحمين. اللهم انصرنا بفضلك اللهم انصرنا بفضلك واهلك الكفرة اعداءنا اعداء الدين ومنا باوطاننا وولي امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحانك اللهم بحمدك ولك الحمد وعفوك بعد قدرتك. أشرنا جد من جنون المصطفى يجب علينا في اللهم بلا غزال جمال الترتيب عبد المطلب وهاشمون عبد منافسا توصي مع كلاب ثم مرك عبد ويعلي بن زمر ووايا ليه مالك والنظر كنانة وخزيبة مشتهر بالذكتون الياس منه معمض نزار مع معدي جاء في الخبا وضيف له مع النانا يا فصيح بما يتم النسب والصحيح من جهة الأباء والنسبة من جهة الأمنية معرفة من النبي صاحب المفاخر أمينة بنت لوهب طاهر بن لعبد منافع للقدر بن لزهر مع كلاب فجر وأم طه أبي تشتمى في جده كلاب هذا السم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الفاتحة لما أغلق والخاتمة لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ambal ma ke anga fuli biye I to ni jamu ana boraro laji tarawale kabo katka werala angone jeunesse ko ni ya bunya mundaka nyano kanu association nyano kanu ajaranya ko parce que angone ya fembe soro ulunda na ka an kanu ka fini dama ka dumuni dama ka molo dama ka makron dama ka tulu dama wallahi ayin bi duwa ku ala ku tanye ajaranya fo ka danso an yere nusa jamu banga yere bi nan ko ambi kuma sega kuma ka wasa yere surtout nda an nusa jale do ko jugu aya anga gomu mbe amma tande wulla kana bi mamun ya soro yare akacha mabinani manere ka mo konna go tande ya soro ibi wele jumele da alisa wala mi wele munda ala ka fanga duma ala ku deme halbi abu se ka mo deme chogomna parce que ngania bula ka mo deme a jaranya ko jugu wallahi note an yare nanan kam lo gonendo do yare be halbi yare dumni yare tubolo amma soro labi fini yere sorola fini kalte be sorola mo yere be kenama yere nusa jabi nyini ka harama de yere fenga yere de mo nusa jara ko jugo parce que ay amma sigini fendo ya nyu be soro parce que do yere nana ku ka fini to ka du kono manani fini yere manya fini soro yanno ya famu a jaranye toma ala kambe sabama ne to ko modou sisoko nyono nyama kala belagele to la no yere ko tradie soma dena nebe meri mogo ka keneka meri mogo ka kene jume kanu nyono kanu min sigira no nyono nga de munum be ni ko umfaso kanu bena mami ngo umfaso kanu bena o fana nyeta do o be nyeta do fana jira ami do ku we deme mbo soma dana o sekura deme munna soma dana ko di anga déplacer o ma munum be ni wulla ka bu sigiro la kana nyono ngona ya usago te koy gere do de asuma otuma ambe ala deli dugutigi bora ka fo sisa ambe ala deli u segeli nyuma de lo ka sokono yona na nye fefe nguye o tu ka sobo ngani ye deme mi me ka mi bu hakili sigi donc ambi ala deli segi ko nyuma o bala bulala ko no yo fitnere mi bele anguna fana ya rabbi ala ka wuli ala ka jabana basigi ala ka hansa ko dama sallallahu rasul chen barajo ala ka saranere ala ka tawon sisi ala ka sinsi ne bora mun bashi warala mun bashi to on jam mula travail na foli be bela jele kena mo kono bi kena barga madu jena tigala ni bura made ni femu sigi mogo kama ko mogo ko bo o ci ni fen sigi dugu kama iba to na ya fle no to no kene rega nyono kanu ga ni ko ama bali mogo shila nyono ya no se to sigi do ni biche asigila ko nyono de ma sigi fenga ma ama sigi ko mogo tiga fenge asigila ko anse muye sigi da ka nyeta barala am se ka muge sigi da ka bonno kola asigila o de kama ambo o barade la al wakati bo donc ni kera bi balmuna ko te mogo shima ni akuma ko rek mu bal mogo la donc ami folige ka nyini nyona ka denkle ngana bela jina fe bega ni ladike bega don ko sigida ka nyeta bara sigida denkle ngana be joro bala
sigida tɛ ɲɛ ni mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ tɛ bɛɛ kan k'i ka kɛta kɛ bɛɛ kan k'a dɔn k'a ti ɲɛ n'a sɔrɔ an bɛɛ ma an jɔyɔrɔ fa donc an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɔnɔ kanu fo hali bi ala ka a ko tɔ nɔgɔya an ka laɲini mun ye ala k'a nɔgɔya an bɛ mun nɔfɛ ɲɔnɔ ka ɲɛtaga ko la hali bi ala ka ɲɔnɔ bɔ dɛmɛ kɔnɔ ala ka kɛlɛ ban ala ka basigi na voilà merci bien ne yɛrɛ tɔgɔ Abubakar Sidiki Kulubali ne ye ɲɔnɔ cercle sifinw ka ɲɛmɔgɔ ye nka n yɛrɛ bɛ tɔn kɔnɔna na voilà merci bien an sɔgɔma an kɔni min y'an se yan nɔ u ye kɛlɛ di y'an se yan nɔ an nana an bɛ dɛmɛ ɲini ala k'a nɔgɔya ka da ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kisi ɲinɛ san gɛrɛgɛrɛ tɔɔrɔ ma ala k'a baasi bɔ ne tɔgɔ Fatumata Kulubali Uba Hamad Baasi Wɛrɛ Magan Traoré don ɲɔnɔ kanu président an bɛ mairie kɔnɔ bi ka sababu kɛ degun min bɛ jamana kan an somɔgɔ minnu wulila u sigiyɔrɔ la ka na dugu kɔnɔ ka na mairie la ɲɔnɔ kanu a bureau a membre bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ye dɛmɛ kɛ pour que kana an balimaw magɛn an b'o kɛnɛ de ka mairie la bi an bɛ dugawu kɛ an balimaw ye sagiko ɲuman u ka du kɔnɔ ala ka nɔgɔya ye an mana fɛn fɛn kɛ nin kɛnɛ in kan a tɛ u ka sagili bɔ u ka yɔrɔw la denbayatigi ka denbaya bɛɛ cɛ ko nɔgɔn tɛ a ma nɔgɔn nka ni ala ye min latigɛ wajibi o de bɛ kɛ an bɛ ala tanu k'a da kan dɛmɛ min d'u ma ala k'a k'u nafala ye ala k'a k'u nafala ye yarabi an yɛrɛ ka tɔn an y'a dabɔ dugu de kama ma kelen ku tɛ dugu bɛɛ de don dugu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min surtout mɔgɔ degunnen ni o nana an fɛ wajibi dɔ an ka o hinɛ k'an minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka degu wuli ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen o de kun dɔ n bɛ jama bɛɛ fɔ ka daminɛ chef de village la maires jalikuntigiw aw fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan k'aw bɛɛ fɔ k'aw waleɲuman dɔn an nana an ka wɛlɛ jaabi a diyara an ye a bonyana ka tila k'a fɔ n ka tɔndenw ye minnu bɛ dugu kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔfɛ fɛn fɛn ye dɔrɔmɛ kelen bɔ ala y'a ye anw y'a fɔ anw y'a jira o ni i y'a kɛ ala kama ni ala y'a ye ka ban foyi t'o bɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛ da n'u ma ka garijɛgɛ ɲuman da n'u ma n'a y'a di ala ka sabati ala k'a jiri assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ an balimaw kunungo an ka jamana faba kɔnɔ baarabila dɔ kɛla baarabila min yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a cayala ka sabu kɛ min ye banki maaw ye ale ni nafolo baara borodaw olu caman bɛ yen minnu ye baarabila kɛ kunungo ka sanga ni waliya dɔw ye nka n'i y'o ta k'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye taji feerelaw ye olu ka jɛkulu minnu bɛ yen a dɔ ye totali ye a dɔ ye shell ani orix ye olu fana ye baarabila kɛ o baarabila ninnu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina ni laɲini kelen de tun bɛ u la o ye min ɲini u ka ɲɛmaw fɛ u ka se ka labato an ye ɲinini dɔ kɛ o kisa kan an ka jango lamɛn wala ka ɲɛma dɔ bɛ yan nɔ wala ka sɔgɔma n b'a yɛrɛ sira i bɛ se ka aw bɔkun fɔ an ye bi wa an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo bi an b'an ka tradition ɲɛmɔgɔw fo ka premier n'a ka gouvernement ɲɛmɔgɔw fo k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an bɔkun ye min ye bi ka na kɛnɛ kan o ye an farala ɲɔgɔn kan station total ni shell ni orix an farala ɲɔgɔn kan bi k'an bɛna an ka hakɛw ɲini o de y'an bɔkun ye non alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ se k'a fɔ nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye grève la an bɛ se k'a fɔ an ye grève an y'a gagné à 90% parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka régionaux yɛrɛ an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama contact b'a n'u cɛ an y'u fana bila u ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an yɛrɛ faralen filɛ ɲɔgɔn kan cogoya min na bi ka na yan u yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min bɛ yen n'u bɛ se ka ɲɔgɔn nasɔrɔ yen nɔ u ka taa yen nɔ donc yanni an bɛ se an y'o danganiyaw bɛɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u farala ɲɔgɔn kan u fana bɛ ka manifester oui an bɛ se ka mɔgɔw hakili lajigin sabula baara kun ye nafa ye bon hakɛ ɲini fana i b'a kɛ k'a sɔrɔ i ma don société gasi la donc an bɛ se k'a fɔ anw ta tɛ revendication ye anw ta ye réclamation de ye sabula réclamation min don an b'a dɔn société entreprise ninnu caman filɛ nin ye u ni convention de bɛ na ka bɔ jamana kɔfɛ bon an y'a ɲini k'o convention ɲini an b'o ye mais alhamdulilayi an tora recherche la f'u yɛrɛw bolo nɔ bila gafe min n'an fɛ yan nɔ donc an t'o convention sɔrɔ o convention ko kɛlɛ de bɛ yen nɔ komi an y'u tigɛ minɛ bɔrɔ kɔnɔ ka ban an y'a yir'u la u ka convention ye appliqué donc o hukumu kɔnɔna la an ye papier caman ci u ma komi u ye ko in négligé u ye ko in bila u bolo kɔfɛ parce que u yɛrɛ système mun sigi sen kan k'a yira k'a fɔ k'an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'an hakilina fɔ an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan
ka se ka ko dɔw kɛ donc an bɛ se ka mun fɔ ni grève in na ni grève in yɛrɛ nin gagné ka ban sabula kunu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ direction nationale de travail la yan'o ka kɛ fɔlɔ vendredi tɛmɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ direction nationale de travail la u ye jɔnkala fɔ k'a yira tiɲɛ yɛrɛ la an ye mun fɔ tiɲɛ don wa olu de filila wa u bɛna papier bɔ ka se komi an taara yen nɔ u y'o kuma fɔ da de la donc an y'a yir'u la comme quoi an tɛ dala kuma ta sabula u ka lɛriw caman bɛ yen nɔ a tɛ dafa la o hukumu kɔnɔna la kunu rendez-vous tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ direction nationale de travail la pour que ka se ka taa ni papier k'u bolonɔ bila la k'a fɔ ko convention filɛ nin ye u bɛna appliquer donc o kumaɲɔgɔnya kɔfɛ an y'u ɲininka a bɛna appliquer wagati joli kɔnɔ parce que fɛn min don a ka taa san 10 bi a bɛ yen nɔ donc délai tɛna fɔ an ɲɛna délai min bɛna janya u y'a yira n na ko yanni décembre ka ban k'a daminɛ fin de mois na ka taa bila décembre la an ka laɲini fɛn o fɛn bɛ convention kɔnɔ k'u b'a bɛɛ sigi sen kan an wulila o de kan kunu donc an bɛ ka observer an y'o fana f'u ɲɛna kɛnɛ kan yen an tɛ bɔ jimi fɔyɔrɔ ka taa an kɔrɔ fɔ so dɛ sabula an bɛ jama de ɲɛfɛ bon an bɛ ka baara kɛ jama de jama fana dalen don an na donc an t'an bolo jigin en tant que jama ma hakililatigɛ sɔrɔ min b'an fɛ an y'o f'u ɲɛna an y'a yir'u la comme quoi an bɛ ka taa grève la sariya bɛɛ kɔnɔna la donc n'an siginna ka taa baarayɔrɔw la ni ɲɛkumu tigɛra mɔgɔ o mɔgɔ la an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Amadu Ba ye sariya kolon min bɛ o ɲankili ko fɔ a y'a fɔ gérant ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'a fɔ direction ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna donc an bɛ segin yanni fin de mois cɛ komi an ka bila an kun na fɛn mun cɛnlen don san 30 san 20 n'i ko k'u ka dilan yɔrɔ kelen donc a tɛ ɲa f'i ka daminɛ dugumala la mais komi ni sanfɛ bɔra yɔrɔ min na a y'u yɛrɛ kɔni lafili bon fɛn mun don a bɛ kɛ fana jagoya de don an jigi b'a kan ka fɔ ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ an ka direction kɔnɔna la olu sen da nɔ ninnu minnu sen da o yɔrɔ la donc laɲini de don a fɔr'u ɲɛna u ko k'u b'a kɛ fana ni délai kɔfɔlen sera k'a sɔrɔ an ma satisfaction sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta yen baara bila yen a tɛ jouer an kan a tɛ foyi ka na au contraire la a b'anw yɛrɛ lafiya bi parce que mɔgɔ caman de b'an cɛla n'u tun taara baarayɔrɔ la u tun bɛ perdre kɛ e bɛ perdre mun kɛ yɛrɛ n'o bɔr'i sara la i b'a ye sara t'i ye mais n'a fɔra i ka baara bila k'i da so hali ni fɛn t'i kun juru kɔni fana tɛna yɛlɛ i la wa an sigilen n'u kan fana an n'a ɲɛf'u ɲɛna donc grève sariya de don n'i taara grève la baarakɛla ka bila i kunna a bɛ tigɛ ka b'i sara la an fana mun f'u ɲɛna donc an sɔnna a b'a tigɛ a b'an sara la mais kɔrɔlen minnu tun bɛ di an fana tɛna mago la dɛ n'a y'a tigɛ o y'a sɔrɔ convention fɛn dɔ bɛ yen a y'o fana ta k'o kɛ k'o dafa an y'o fana f'u ɲɛna kunu kumaw la donc an kɔni ye fɛn o fɛn fɔ u sɔnna a ma donc u yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye kɛlɛ daminɛ ni u m'a kɛ retour fana mana kɛ cogoya min na an tɛna sigi k'u lajɛ donc an b'u observer de fo an ka laɲiniw ka taa sabati anw hakilina tɛ service cilen anw hakilina tɛ service ka to kɔ ye sabula alhamdulilayi rabil alamina an caman ka denbayaw dahirimɛ b'a la an masaw dahirimɛ b'a la ni service taara ɲɛ a bɛ taa ɲɛ bɛɛ de ni service seginna kɔ a bɛ segin kɔ bɛɛ de n'i y'a jate minɛ anw bɛ ka baara de kɛ bi ka dɔw ka siniɲɛsigi dilan ka dɔw denw ka siniɲɛsigi dilan k'u mɔdenw ka siniɲɛsigi dilan k'a sɔrɔ anw yɛrɛ minnu bɛ terrain kan anw yɛrɛ ma se k'an ka bi dilan fɔlɔ donc an y'o de ɲɛf'u ɲɛna u k'a lajɛ ni adamaden yɛrɛ min bɛ yen k'a fɔ ko hali silamɛya dɔɔnin b'i dusukun na vraiment anw bɛ taabolo min na ninnu bolo ninnu tun kan ka sɛman dɔ a la k'a sɔrɔ anw ma wuli mais komi olu bɛ lafiya la bi olu bɛ hɛrɛ la donc olu t'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen parce que wari bɛ ɲini cogoya min na a bɛ ladon u kun grève in tile 3 a bɛ mun tiɲɛ u kun u yɛrɛ b'a dɔn anw fana b'a dɔn a tɛ foyi tiɲɛ an kun a tɛ foyi tiɲɛ an kun au contraire a bɛ hɛrɛ yɛrɛ lase anw ma parce que an bɛna an ka hakɛw sɔrɔ an bɛna lafiya fana sɔrɔ donc k'a f'u ɲɛna dɔrɔn grève kɔni mɔgɔ si ka ala deli tɛ grève kɛlen baarayɔrɔ la mɔgɔ si ka ala deli tɛ grève kɛlen baarayɔrɔ la mais n'i y'a selen grève ma olu yɛrɛ ka négligence de don an ye bureau valider don min na ka na bila bi la document taara ni document taara ni décharge kɛra o kɔrɔ an y'aw ka document sɔrɔ an bɛ tila ka retour k'aw ma u bɛ document minɛ u b'a da yen an bɛ document wɛrɛ ci n'a sera u bɛ décharge kɛ u b'a d'a ma u b'a minɛ u b'a da yen parce que u tun bolo k'a fɔ ko manamana ko de don u tun bolo k'a fɔ k'a ko tɛ se ka taa ɲɛ ni an balimamuso jateminɛ bi vendeuse u ye système mun créé olu ni ɲɔgɔn cɛ bitigi kɔnɔnaw la u tɛ se ka bɛn fo ka taa diɲɛ wuli sabula bɛnbaliya de ka di ninnu ye ni mɔgɔw ma bɛn donc an faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin tun tɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ ɲininka u bolo ko nin tɛ se ka kɛ an n'a f'u ɲɛna dɔnni de b'a jɛ san 2 la an bɛ nin baara la an ye baara in daminɛ région de la fɔlɔ ka région mobiliser ka bɛɛ lajɛlen mobiliser ka sɔrɔ ka na Bamakɔ yan nɔ ka recensement kɛ an y'a yir'u la fana laɲini ma ban dɛ laɲini min tɛ convention kɔnɔ an bɛ tila k'o fana kɛ mais pour le moment convention in a bɛ baarakɛla bɛɛ arranger a bɛ baarakɛla bɛɛ arranger mɔgɔ si t'a fɔ ko ni convention appliquera ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ne tɛ bouger ka bɔ nɔ la donc an y'a yir'u la fana mɔgɔkɔrɔba minnu b'an cɛ la dɔw bɛ service la san 20 san 30 u ko k'u b'o fana démenti ne y'a yir'u la ni u t'u ka baara dɔn ne bɛ n ka baara dɔn sabula an ye nin bɛɛ recensement kɛ k'a ban nin bɛɛ document dafalen complet b'an bolo mun donna service la wagati mun na fo kana se an bɛ don min na ko sisan ma
donc an kɔni fɛn fɛn fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna u sɔnna u y'a yira an na kunu donc komi u sɔnna u bolonɔ bila papier la donc k'u bɛ an ka service minimum kɛ an y'a yir'u la service minimum o ye grève la gositɔ de donc u ka laminɛ siɲɛ kelen n'a bɛ digi min na a ka digi o la n'a bɛ mun lafiya a k'o fana lafiya mais u k'a to yen an ka grève in kɛ siɲɛ kelen sabula grève la gosili olu ka hɛrɛ de b'o la u degelen don sɔrɔ min na n'o tigɛra minnu degelen don yuguyugu min na service kɔnɔna la olu de kɔ bɛna bɔ fiɲɛ la sinon an kɔ tɛna bɔ fiɲɛ la ni pɛridi kɛra an kun an t'an kɔ don n'an m'a wari sara n'a wari ma sɔrɔ i bolo a bɛ tigɛ a b'i sara la mun de y'a papier don u ni ɲɔgɔn cɛ donc olu de b'a dɔn a ko kan ka dilan cogoya min na olu de b'a dɔn ne bɛ kɔni bɛ se ka min fɔ jama bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an bolo d'an dusu kan parce que fɛn tiɲɛlen mɛnni a dilan ma nɔgɔ surtout an yɛrɛ grand papa de kɛ an ye grand papa de kɛ donc an k'a t'u bolo u yɛrɛ ko k'u bɛ se k'a bɛɛ kɛ ka bɛn délai ma n'u y'a daminɛ kɔrɔn fɛ o y'olu de kungo ye n'u y'a daminɛ tilebi fɛ o olu de kungo ye l'essentiel que an bɛ laɲini min kɔ a bɛ sɔrɔ an b'a dɔn a bɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo an filɛ o de sira kan wa u yɛrɛ b'a dɔn fana k'u bɛ se k'a di sabula n'i bolo nɔ bila gafe la k'a bila yen k'i b'a kɛ mɔgɔw ye ça veut dire que a wari bɛ bɔ a la de kalo o kalo a wari bɛ bɔ a la de kalo o kalo donc a wari min bɛ ka bɔ a la o bɛ ka taa min an t'o ta yɔrɔ dɔn donc olu de b'a dɔn ɲɔgɔn cɛ u y'a ta caw cogoya min na u b'a bila taw ten donc ni ala sɔnna ma n'an miirila ka tasi an bɛ yafu ma kɛlen na wa n'an ma miiri ka tasi fana kɔrɔlen minnu tɛmɛna ka daminɛ convention senni la ka na filɛ an filɛ don min na bi o document fɛnɛ labilalen don n'o ye rappel ye n'u ko k'o fɛnɛ lawuli sini o fɛnɛ bɛ lawuli sabula anw de f'u ɲɛna ni film bannen don an bɛ division de la donc an bɛ se ka mun fɔ balimaw ɲɛna dɔrɔn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hakili to service la an bɛɛ dayirimɛ de b'a la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna ma laɲiniw bɛ sɔrɔ. Camarade Sali, ne secrétaire général ye section commerce la Aboubakar Koulibaly caman bɛ dɔn mun bɛ a ka bureau kɔnɔna na section commerce ye les 3 stations Oryx, Shell ani Total o kɔfɛ ya Sagam mun bɛ monnaie ninnu transporter ka taa banque ninnu na ya Birival ya AC Global ya les industries pharmaceutiques dont ya Ibifarm ya Laborest ya Kamed c'est-à-dire olu de bɛ na ni fura ye ka sɔrɔ ka fura feere pharmacie ninnu ma donc n'olu ma fura feere pharmacie ninnu ma o kɔrɔ fura tɛna feere pharmacie yɛrɛ kɔnɔ parce que fura tɛ sɔrɔ donc u bɛ section commerce kɔnɔna na FMI Mali fana bɛ section commerce kɔnɔna na donc n b'a fɛ ka min fɔ a ye dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka to ɲɔgɔn kɔ syndicat kɔmɔgɔw de don n y'a ye syndicat bɛ préavis déposé parce que a dalen don a la k'a fɔ ko kɔmɔgɔw de b'a kɔ n b'a fɛ ka kuma min fɔ dɔrɔn an yɛrɛ ka secteur kɔnɔna na n'o ye les 3 stations Shell, Oryx et Total a ka condition bɛ cogoya mun na a exposelen don risque la cogoya mun na a ka droit bafoué don cogoya mun na syndicat yɛrɛ sigili a ma nɔgɔya basi k'a faamuya k'a fɔ fɔlɔ ko an ka to syndicat kɔ a ma nɔgɔya c'est pour vous dire que foyi ma nɔgɔ bamananw b'a fɔ ten ko kɔnɔ sogo mɔlen k'a tɛ bi mɔgɔ si da kɔnɔna na f'i ka kɔnɔ de faga fɔlɔ ka sɔrɔ ka jeni k'a ɲimi donc o fagali o f'i ka effort de fourni pour que ka se ka faga donc kɔrɔ pour que k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ walasa i ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ f'i ka sacrifice de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'i ka hakɛ ɲini k'a sɔrɔ sinon aw hakilila ko dirigeant ninnu t'a kalama ko a ka hakɛ bɔsilen don a la wa u b'a kalama donc il continue à violer vos textes il continue à violer la convention collective qui a été révisée depuis 2010, mais à ma blanc en application. Ça, c'est quelle injustice? Quelle injustice? Nous sommes dans quel pays? Donc, Amérom Nako Bimbi, travailleur drone de M. Kouka Keleke, Barakela drone, Ayo et Damaladian drone. Donc, à Kafosi Sanko Mali Barakela Be, Kabe Kankelenkan. Donc, ka décision quel temps à Kobe 5 ans. Aga fait Yenaboli, avec Yenabo Sénégal national, no Yesina Befoué, Naya Doaka préavis kono. Même donna Konona Kanga Yenabo, en tant que Anni réconciliation Kera, ni après m'a validé grève ou Théouli Kabama, la grève va toujours continuer. Bela Djenebe Blanc, Aka Hake Konana, Aka Convention be appliquée à 100%. Avantage Femba Konana, avantage be bénéficier. A violé le local, Aka horaire les horaires de travail. Aka Convention Konana. 40 heures de banc, mais 40 heures est violé. Il va y aller seulement 22h, 6h. Donc, on est en violation. Imagine,
i ka jigi horaire k'a fɔ b'i ka moto ta ka taa so vagabond bɛ se k'i agressé sira la i ka moto bɛ se ka minɛ la sira la i kunna jalen yɛrɛ i ɲɛnama ka se so mais chef ninnu tɛ miiri o la u mago t'o la u b'u ka VU t'u kɔnɔ u bɛ jigin 18h et safo b'u sigilen sɔrɔ u ka fauteuil kɔnɔ aw jɔlen n'aw sen kan station jeli bɛ yen ni tasuma yɛrɛ y'o minɛ ni mɔgɔ dun tora nin na donc c'est pour vous dire que aw bɛ risque la donc prime de risque fana kan ka di aw ma hakɛ baden bɛ mun bɛ ɲini c'est la lutte ne fait que commencer chers camarades ça c'est juste le commencement dɔrɔn de don. arajo ɲɛtaga yo naumana ko naumana ɲɛta jama ko do naumana ko naumana dɔnkibaru kuma sera naumana ko naumana tiɲɛ di kunun dɔ do naumana ko naumana arajo ɲɛtaga la naumana ko naumana jama bɛɛ sigilen do naumana ko namana lamɛnbaa jama sigi bɛ naumana. An balimaw ka sanga ni baarabila in ye an bɔra ka min ɲɛfɔ aw ye an bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ min ye BDMSA n'o ye bangi dɔ ye an ka jamana kɔnɔ olu ka secrétaire général n'o ye Papa Sadio Traoré ale ye kunnafoniya dɔ di ka sanga ni kunungo baarabila ye ale ye min fɔ an ka jango lamɛn. Ne balimakɛ i ni ɲan. Marahaba. Tɔgɔ ni jamu. Papa Sadio Traoré ne ye BDM cakɛlaw ka syndicat ɲɛmɔgɔ ye. D'accord an y'a ye sɔgɔmada na yira k'a fɔ ko grève kɔni tun bɛ yen min ye banque baarakɛlaw ye ani assurance k'olu microfinance assurance ko bɛɛ tun kan ka taa grève la nka aw bɛ ka baara kɛ munna aw ma aw sen don nin mot d'ordre de grève in na. Grève in bɛ sariya sɔsɔ an yɛrɛ ka texte dɔw bɛ yen convention collective o article 2 b'a fɔ ni négociation daminɛna grève ko kuma tɛ fɔ an yɛrɛ y'o signé donc a bɛ sariya sɔsɔ c'est une grève illégale o tɛmɛnen kɔfɛ an ko sigi ka fɔ an ye ko bɛɛ kɛ k'u ka na kuma u ma sɔrɔ ni assemblée générale bɛ kɛ banque wɛrɛw la an bɛ taa u b'an gɛn u ko k'an suspend parce que grève dɔ la an ma sɔn ka taa bon an tɛ décision ta BDM cakɛlaw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ octobre kalo tile 14 hali minnu bɛ région kɔnɔ bɛɛ y'a su mɔgɔ 300 ɲɔgɔn y'a su k'a fɔ ko non ko ni grève tɛ grève ɲɛnama ye an tɛ taa nin grève la jamana bɛ togoya min na nafa tɛ nin grève la bi laɲini mun don sigikafɔ de kan ka kɛ fɔlɔ i bɛ ka sɛli ni fɛn minnu fɔ a kun ka di semaine de ka kɛ olu ka direction la ni SAER o ka sigikafɔ kɛ dialogue social ka kɛ ni ɲɛma sɔrɔ la u bɛ taa grève la bon anw fana fɛ yen kɛnɛmamɔgɔw ko an ka ɲɛmɔgɔ k'olu ka taa o t'an fɛla ye o tɛ BDM cakɛlaw fɛla ye e tɛ se k'i to kɛnɛma k'a fɔ k'e bɛ an ka du gérer o i bɛ na du kɔnɔ de an fɛla to ye bon muso dɔ fana ye wari ta a y'a dɔn k'a ye wari ta k'a sɛbɛn k'a b'a sara dossier bɛ justice la n'i ye fasoden ɲuman ye i bɛ da i ka justice la i b'a to u ka baara kɛ o ɲɔgɔnnaw kɛra CNRS dɔw gɛnna justice y'a baara kɛ sina bɛ fɔ k'o non k'u t'u da don a la o kɛra jasana ta ye donc an ko mais jurisprudence bɛ min laɲini ninnu tɛ ko sɛbɛlamaw ye voilà. Nanga arajo te kuma bi naumana ne b'aw kana ka tiɲɛ fɔ Mali. An lamɛnbaaw min ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ wele ko yɛrɛwolo debout sur les remparts nin ye jɛkulu ye jɛkulu minnu ka hakilina ni laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye min ye camancɛ fanga tigilamaw ye ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la ale ni Faransi bɛ ka waleya jugu minnu kɛ Mali kɔnɔ u ka se ka dabila ten Mali k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta i n'a fɔ yɛrɛmahɔrɔnya kan ka ta cogoya min na ka da ni waleya ninnu kan u kɔni y'a laɲini k'a fɔ u ni Mali yɛrɛ jɛkulu caman bɛna fara ɲɔgɔn kan jumadon min bɛna bɛn octobre kalo tile 29 ma san 2021 Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ marabolo a bɛ kɛ yen jamana faba a bɛ kɛ yan fana boulevard de l'indépendance la an ɲinini dɔ kɛ o kisa ninnu kan min bɔra o la an ka jango lamɛn. empêchera ka baara kɛ donc faso denangolo qualité minnu bɛ yen nɔ u b'an sɔrɔ an ɲɛ wa an b'a fɔ a dɔw fana ɲɛna ko Asimi kelen tɛ ka mɔgɔ si san ko mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ jamana kanu dɔ cogo min na bi jeunesse bɛ jamana kanu dɔ faso kanu de bɛ mɔgɔ dusukun na n'i y'a ye an bɛ Asimi fɛ an b'a tanu an b'a sankɔrɔta a ye ɲuman de kɛ n'i y'a ye an bɛ Choguel fɛ an b'a tanu an b'a sankɔrɔta a kɛra Mali de fɛ a bɛ ka taa ci min kɛ Asimi ka ci de don wa Sadio Kamara an b'a fo Wagner bɛ nale a bɛ baara min na an ɲɛ b'a la Wage n b'a fo
jaw mbafo mbeni gouvernement bela jelene fo Modibo Kone mbafo mais surtout un ministre des affaires étrangères vraiment ne retado même minta ka minto amba ou fait amba ko Francis Tessaola CEDEAO Tessaola ni CEDEAO ko chincho bicho ame bo CEDEAO la camarade Ben Bora la posta e Morgani Bora CEDEAO la ga warba bolo eska sara Francis sega dugolo meleye ga mali bo akangwe aw jole ma o joro mina o de la malien kelono ka ukanu anga gouvernement soutenu communauté internationale anga sera possible ala donc Wagner comme imbenno ame Wagner kanali rede to katelia quoi anali to katelia ka ke officiellement atelia dutibe malien chaman kuna o yoro la doni impatience msega fote donc u kaseka e familiali sur be akilina ka sigi parce que beba do francini la Russie de kolobakari o de la France 20 kilo no bi France bineno wa nga autorité munu joro la ante bo ko bi ante bu ko sini ambu jugoro matinti ante ta election na bi ante ta election na sini wa awma de liga kumada mindama o kumada asimini shogal nulumbe ko de ama kuma mimbe o assisi de o assisi malien be paranyo ku wakil na de fo na wuli la ko shogal beta shogal amma go tola vive shogal voilà vive shogal sini shogal down sara simi tan sara mais façon don jugut se ko do OK vendredi 14h au monument de l'indépendance mo ka ki yere sa bo ka ki yere fe mo ane CEDEAO créé ni CEDEAO tata mali dew le ka jabadama parce que asini o de fo shogal o de fo gouvernement o de fo façon dew ne akilina façon bi joni o de o donc no lu ko lu beta France ka akilina de ta kana bamba pravi ankan ka ke ko élection ka soro be ka faga o lu CEDEAO est complice de la guerre qu'il y a au Mali parce que Mali dew me faga de la CEDEAO ka condamné jamais CEDEAO attire que maintenant c'est-à-dire la CEDEAO a failli à sa mission donc CEDEAO mimbe bi toro de bala ko CEDEAO mais en vérité Francis de maquiller njole ma encore ne muso bado soro kele kono folomba fo peut-être que itadon madame Wadije Fune Koulibaly o yanka muso baye donc nigo ko ne dona kele kono ne yene kele pourquoi elle n'est pas là aujourd'hui ministre de do abaka fonction régalienne de là donc anga folie de be aye donc je vais juste dire que Nico connaît un kele ne be anno mba finyana ngona dona anga folie be doye ndona ko soro kele kono muso chama mere wolola ndona ko lu soro kele kono mais plus kele mbe ka tanye fe aw yere nyeba la ko muso be ka faranga parce que muso ya famu ko lu de deme ka sa et puis anga folie ba nga armée malienne ne vidéo do ya armée malienne kontanen ba ou motiver l'emba ou bega asimi fasada ou bega tegere fo a ame armée fo armée mimbe terenga o armée de pré patriotique kateme ambeka parce que ni armée maso tu maso saya ma 100 ans samba soro malite mais wole mblam so ma muso ga bo parce que muso de kungodo plus muso we chaya plus jakulu be barkadi plus muso we chaya plus marchi be yanga de soro parce que ni muso bora ba foka de ngabo munu mesa militaire munu mesa olu muso de ubangeo donc muso nunu ça doit être dégoûtant militaire que joli sarabi na muso be et puis olu muso les verts là olu be toka na faranga anga fenge mais o tabore mali muso be de kangi senti concerné ni mboli là parce que ni ya na ko du nyana muso do eni jamana fana nyana muso do ko ni ko se ga taka muso to et donc o wole de be no Koulibaly ikateli